minnu bɛ baara babolo dalen minnu bɛ yen u fana se bɛ se ka don o la cogo min na walasa u bɛ se ka lafiya jamana bɛ se ka bɔ nɔgɔ la cogo min na ayiwa kuma kɛra olu bɛɛ lajɛlen fana kan u ma da o ma dɛmɛjɛkulu dɔ bɛ n'o ONG ye ONG u b'a wele ko ASARADO Mali olu fana kɛlen bɛ ka feere dɔ ayiwa ni ka o sigi sen kan n'o ye exposition vente ye minisiri fana taara ka t'i ɲɛ da o feerefɛnw bɛɛ lajɛlen kan k'u fo k'u waleɲuman dɔn Mali musow bɛ se baara min na ayiwa ni ka ɲɛfɔli caman fana kɛ o la o fana tɛmɛnen kɔfɛ fɛn min ye ayiwa minisiri ka délégation ani maliden minnu sigi bɛ New York ka taa bila AES musow fana na u jɛra ni ka suntigɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ o suntigɛ fana kɔnɔna la ka dugawudon caman kɛ laɲini minnu bɛ yen ɲɛfɔli caman kɛra olu bɛɛ lajɛlen fana na ni AES fana ta k'a lajɛ Mali Burkina Faso Niger o musow fana ka jɛkulu o fana sigira sen kan o maaw bɛɛ lajɛlen fana tun bɛ kɛnɛ kan don kama maaba wɛrɛ tun bɛ kɛnɛ kan ye i ka dɔn n'o ye an ka ambassadeur fila ye ambassadeur fɔlɔ o ye Mali ka lasigiden min n'o bɛ Nations Unies najɛ tɔnba la Isa Konfuru ale fana tun bɛ kɛnɛ kan ka taa se an ka lasigiden min bɛ l'Amérique jamana kan ye n'o bɛ Seku Berete Kofɔ ninnu bɛɛ lajɛlen tun bɛ yen dakuru ɲɛ surunyana fɛn min kɔni an ka ministre ye sa min ɲɛsin bɛ musow ni den ani du ka ɲɛtaa ma ayiwa Madame Kulubali Maramu Mayiga ayiwa k'a ye baara minnu kɛ New York nin waati ninnu kɔnɔ ayiwa k'a baara kɛra baara nafamaba ye sabu ka d'a kan a ye fɛn o fɛn kɛ a bɛɛ lajɛlen bi bila Mali a ka kunnawolo kɔnɔ walasa musow den ani du o ka ɲɛtaa bɛ sabati cogo min na Maretu Konatɛ an y'a bɔ sɛbɛn kɔnɔ an b'a fɔ ma ko l'Africaine l'Africaine ni ale bila la lettre du peuple m'ale ta min ye parti politique ye ani jɛkulu dɔw k'olu y'u kan kɛ kelen ye awa min ye kalo 24 min n'o kun farala transition kan k'o kɔni banna marti kalo tile 26 tɛmɛnen k'o kɔnɔna na ko kɛnɛ langolo o bi to min ye awa k'a dɔn olu bɛ min ɲini sa min ye awa k'a dɔn k'a lajɛ min ye nin kɛra Adama Jabala la min ye an ka maa ɲɛmaa minnu bɛ bi k'u ka waleya sugu bɛɛ lajɛlen sigi sen kan min b'a to awa an bɛ se ka segin cogo min na min ye awa k'a dɔn parti ka a lajɛ kalafili bɛ se ka kɛ yalima ka awa transition sigi min ɲɛmaa bɛ sibiri dɔ bolo baasi tɛ Antoine min ye a ko daba wulilen don nin ko kɔni awa min ye tiɲɛ yɛrɛ la anw ka jamana bi anw bɛ awa transition kɔnɔna na dɛ min ye awa k'a dɔn nin maa kofɔlen ninnu ye parti politique awa k'a dɔn Mali la ADEMA PSG RPM M5 RP Mali kura min ye awa n'o ye Modibo Sidibe o n'a ka jɛkulu ye EMK ani appel du 20 février san 2023 ani CODEM parti min bɛ yen n'o ye yɛlɛma ye APR ASMA CFP ninnu de farala ɲɔgɔn kan min b'a to kɛnɛ langolo min bɛ yen min ye awa k'a dɔn k'o bɛ se ka datugu cogo min na min ye an ka jamana ɲɛmaaw k'olu tun y'a fɔ ko kalo 24 k'o de bɛ fara a kan awa k'a dɔn min ye tiɲɛ yɛrɛ la marti kalo tile 26 san 2022 i n'a fɔ awa k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la a ko tɛmɛna sariyabolo min fɛ o ye 2022-001 février kalo tile 25 san 2022 n'o bɛ tali kɛ bɛnkan min n'o sigira awa k'a dɔn transition awa a gafe la n'o ye charte de la transition ye Antoine min ye awa k'a dɔn ni jɛkulu minnu wulilen don olu kɔni y'a jira k'a fɔ min ye olu ɲɛ tɛ ko la bi olu ɲɛ bɛ fɛn fɛn la bi awa k'a dɔn min ye transition u ka waati kunkurunin yalima ka sibiri dɔ k'a ye min b'a to kalafili o bɛ se ka kɛ cogo min na i n'a fɔ an bɛ segin an ka jamana a bɛ segin cogo min na awa k'a dɔn min ye politique taatira la ani awa k'a dɔn k'a dayɛlɛ bɛɛ lajɛlen ye Antoine min ye awa k'a dɔn ni politique maaw olu kɔni kɛ bɛ wuli ka jɔ la sanga n'a ka waati min ye u ka kuma laselaw olu kɔni sigilen don a kan ko ko sugu bɛɛ lajɛlen ka kɛ min b'a to awa k'a dɔn danga siri transition in na ten sa min ye an ka taa kalafili la min b'a to awa k'a dɔn jamana bɛ lafiya n'o tɛmɛna ka bɔ yen min ye awa k'a dɔn ko n'o ma kɛ bɛɛ olu kɔni b'a lajɛ min ye CEDEAO ye awa k'a dɔn olu fɛlata u b'o ɲini i k'a dɔn awa min ye tiɲɛ yɛrɛ la awa CEDEAO kɔni maaw ni waati in tɛmɛnen CEDEAO maaw ma fɛn fɔ fɛn ma mɛn CEDEAO maaw da min ye a ko kɔni bɛ sen na n'a tɛmɛna da min fɛ an n'o lase jamanadenw ma nin sɛbɛn in maa min ka sɛbɛn don o ye Jean Goyita ye
Jango ita mianga ke amba fo dande folimina l'indépendant ne baleta l'indépendant mi boko baduru keme konondo bisaba ani keleni ambe ikaro kunugo bolila akoni ala je jekulu dobe jekulu mi nama wulu ko plateforme politique électorale anko fasoko njekulu abi wele bomananga la ko fasoko dorete mi ka se ka hagelna di faso era taboloka mi politique ko ye ko sendo ola jamana era be yiri watu gomina ayo ango fasoko ko tabolo ye oye communiquer mi ikado na tegano la secrétaire exécutif fait Emile Salamou So u y'a jira k'a fɔ kabi utukalo tile 18 san 2020 min ye jamana in ye a bɛ furanjɛla fanga kɔnɔna la o fana n'i y'a lajɛ ko gouvernement a kun ye ŋaniya minnu da k'a jira k'a fɔ ko furanjɛla fanga k'a bɛ ban marisikalo tile 26 san 2024 in na o fana k'olu kɔni ɲɛ bɛ ko in na cogo min na ayiwa k'u bɛ laɲini kɛ u y'a jira k'a fɔ olu ka jɛkulu min filɛ nin ye fɛn min ye référendum ye n'o min kɛra n'i ɲɛ jɔ o la ani k'a lajɛ kuma minnu fɔra o kɔnɔna la ani k'a ye k'a fɔ ayiwa bɛnkun kɛra a ka sɔn a ma k'a fɔ ko fɛn min ye kalataw ye k'o fana bɛ tugu o la n'i y'a lajɛ o kɔni ma se ka ɲɛ fɛn min ye ka se k'a bɔ a dɔgɔkɔrɔ waati kunkurunin nanzarakan la an k'a ma ko léger report ka b'o kɔni kɛra fɔ bi ko fɛn min jamana ɲɛmɔgɔw kɛn bɛ k'u da de u tɛ ka fɛn fɔ walasa an ka se ka segin ka na i ka dɔn wotew ka kɛ jamana ɲɛmaa ka sugandi k'olu kɔni bɛ laɲini de kɛ a waati ka fɔ maaw ye k'a perepere latigɛ min b'a to o baaraw bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ se ka kɛ o fana k'u bɛ wele bila jamana ɲɛmɔgɔw ma fɛn min ye sigasigalen u kana to u ka to maaw dusukun na u ka se ka ban ka se ka na waati fɔ min kɔni b'a to de jamana ɲɛmaa kalafili n'a fɔ jamana ɲɛmaa sugandi ayiwa o taliw bɛ se ka kɛ cogo min na ka se ka ɲɛfɔli kɛ o la fɛn min ye anw ko faso ko u y'a jira k'a fɔ furanjɛla fanga a ye baaraba minnu kɛ u b'a lakodɔn wa u b'u senkɔrɔma don sabu ka d'a ka furanjɛla fanga a ye koba caman kɛ o kobaw olu t'o fili dɛ olu b'o waleɲuman dɔn k'o kolo sinsin ka taa fɛ a caman ye min ye ka se k'an ka finitigiw dɛmɛ ka minɛn ɲini k'a d'u ma k'u dɛmɛ cogo bɛɛ lajɛlen ka jamana bɛ se ka lakana cogo min na k'u b'o baara sɛbɛkɔrɔ fana fo min ye kidali ye o minɛni k'o kɛ an da ye san 11 kɔfɛ ko foli bɛ ɲɛsin jamana ɲɛmɔgɔw ma k'o ɲɛsin furanjɛla fanga maa ɲɛmɔgɔw ma min fana ye constitution kura o sɔrɔli ye min ye yurugurugu kɛlɛli ye min ye ka se ka lasigibaw kɛ an ko ma ko ANR ka o tɛmɛnen kɔfɛ ka EG sigi sen kan baaraba caman fana kɛra ayiwa fanga minnu kun bɛ an fɛ yan ka bɔ jamana wɛrɛw la olu fana bɔra an fɛ yan wa min ye anw ka se ka an yɛrɛ ka siniɲɛsigi k'o dilan an yɛrɛ ye o baara minnu kɛra k'o sɛbɛnw kɛ k'u b'o sɛbɛnkɔrɔ fo k'o waleɲuman dɔn dɔwɛrɛ tɛ fɛn min ye anw ko faso ko k'u kɔni b'a ɲini jamana ɲɛmɔgɔw de fɛ u ka fɛn bɛɛ lajɛlen kɛ teliyala ka se ka waati fɔ maaw ye min b'a to wotow bɛ se ka kɛ cogo min na walasa sigasiga ka bɔ maaw la Youssou Traoré u y'a laɲini kɛ ko fɛn min ye fanga ɲɛmɔgɔw ye u b'a ɲini u fɛ u ka gouvernement sigi sen kan hali gouvernement hali n'a maa ma caya ka se ka premier ministre ta o ka k'a ɲɛmaa ye min n'o da tɛ politique ko kuma na o fana ka se ka baaraw kɛ tele la min b'a to ayiwa katimu dɔ ka ci wotew bɛ kɛ waati min na ka se k'o fɔ malidenw ye ko walasa malidenw ka se ka bɔ sigasiga kɔnɔna la kuma laban na jɛkuluba min n'an b'a wele ko anw ko faso ko k'u bɛ politiki maa bɛɛ lajɛlen wele a jɛkulu bɛɛ lajɛlen wele k'u ka fara ɲɔgɔn kan ka kɛ kelen ye min kɔni b'a to gɛlɛyaba min bɛ an ka jamana kan a gɛlɛyaw olu bɛ se ka wuli cogo min na wa fɛn min kɔni ye Mali ɲuman ye an bɛɛ lajɛlen k'o sɔrɔ k'a daminɛ bi ka taa bila fɔ sini na anw ko faso ko k'olu ka laɲini ye o ye fɛn min ye Emile Salamou So a ka kuma kɔnɔna la communiqué in na a kɔni ye kuma caman fɔ k'a jira k'a fɔ min ye faso ɲɛmɔgɔw ye ale kɔni bɛ wele da u ye wa olu ka ŋaniya ye min ye o ye Mali ne ka kɛ kelen ye bɛn ni kelenya ka na i ka dɔn olu tɛ farafarali kuma na olu ka hakilina ye min ye politique ko ani jamana ko kuma ma na i k'i hakilina fɔ a la k'o de ye démocratie ye o fana laɲiniba min n'o bɛ kɛ ko jamana ɲɛmɔgɔw ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ waati kɔnɔ ayiwa teliyala ni ka se ka waati fɔ jamana kɔnɔdenw ye wotew bɛ kɛ waati min na walasa sigasiga o ka se ka bɔ malidenw dusukun na Dawuda Sangare an y'a bɔ l'indépendant kɔnɔ Dawuda Sangare filasi 4 a ka kunnafoni awa k'a dɔn a faamuyara an dɔn na an bɛ indépendant an b'ale ta Ablaye Jara nin y'ale ka fasiri ye min ye an ka wolomasiri tabaw ye k'u kɔni bɛ ka dasili kɛ awa k'a dɔn bi n'a ka bi Mali kɔrɔ marabolo ani camancɛ yan fan fɛ n ko Mali torosi caman n'o ye bingalikɛlaw maafa jugukɛla ninnu olu kɔni u y'u caman da su la u ye fasa ba u caman na i n'a fɔ i yɛrɛ b'a fɔ cogo min Antoine min ye anw ka jamana ye min ye tiɲɛ yɛrɛ la bi n'a ka bi fɔlɔ bin tun bɛ taa kɛ an ka duguw kan yalima bin tun bɛ taa kɛ an ka kanw kan o dakolonji k'o filenkolonji min ye aw k'a dɔn hali n'o y'a sɔrɔ a ma ba fasiriba ka fɔ la ko dɔ kɔni kɛra a la min ye aw k'a dɔn an ka wolomasiri tabaw olu kɔni ye sanna kunu min ye aw k'a dɔn u ye wulikajɔ kɛ nin communiqué in nin kunnafoni a bɔra min ye
état-major général des armées olu de ye ni kunnafoni di o jɛlen don bon i bɛ kunnafoni fɔlɔfɔlɔlen fɛn fɛn ni état-major n'o ma min di ni DIRPA ma min di état-major yɛrɛ ni DIRPA b'olu de ka kuma la ten Yusu diɲɛ maa kɛ bolo bolo kan i b'a sɔrɔ k'a fɔ cɛnikɛlaw fana b'u yɛlɛmabolo caya jamana ɲɛmɔgɔ bɛ ŋaniya ɲuman fɛn fɛn da cɛnikɛla fana bɛ a yɛlɛmabolo de caya waasa ka se k'o kɔ kari nka ko laban a bɛ to jamana ɲɛmɔgɔw ka hakili ɲuman de la dɛ bisimila an dɔnna awɔ min ye faama ye olu kɔni y'a jira k'a fɔ kunnafoni min n'o dir'u ma o kunnafoni o kɛra sababu ye min ye dandamawalekɛla ninnu groupe armé n'o ye GAT olu awɔ ka don olu ka wulikajɔ la an ka armé kɔni wulila ka farapu kɛ n'o ye dasili ye o dasili o ye ka yɔrɔ jumɛn min ye aw ka dɔn l'ERNEP ale bɛ Tombouctou ale région fɛ n'o tɛmɛna ka bɔ yen min ye u ye awa 4 fana kɛ Duna o bɛ Douanzan fɛ min ye aw ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la nin farapu ninnu bɛɛ lajɛlen kɛra n'o ye dasili ye an ka wolomasiri tabaw fɛ a kɛra aw ka dɔn a bɛɛ lajɛlen ka kunnawolo ye o de kɔnɔna na min ye u nana ka n'u ka maramafɛn jugu dɔw bɛ yen ani aw ka don u ka bolifɛn jugu dɔw u y'olu bɛɛ lajɛlen dakolonji ni k'o filenkolonji ni min kɛra sa i b'a ye k'a fɔ awa yɔrɔ min bɛ yen n'o ye groupe de soutien à l'islam et aux musulmans GC n'o ye jɛkulu ye jɛkulu min n'olu bɛ awa ka dɔn bingali kɛ jamanadenw kan yalima u bɛ tiɲɛni lase jamana yɔrɔ dɔw ma olu ye kulu marifatigi ye nka kabini waati min na n'u y'a lajɛ k'a fɔ ko nata awa armée jabala ni ka taa dankari o la an ka armée u ma dɔwɛrɛ kɛ dɛ u taara ka taa fasa ba u ɲɛ la min ye groupe armé min bɛ yen n'o ye CSP olu yɔrɔ min bɛ yen n'o ye an ka kɔrɔn marabolo ye i ka don tuma fɛ ka dankari an ka armée la nka armée kɔni kɔnniw ma dɛ ni ka fasa ba u ɲɛ la o tɛmɛnen ka bɔ yen min ye Sofara ale ye aw ka dɔn an ka jamana dugu dɔ ye u ye wulikajɔ kɛ ni ka taa banbanci ka taa aw ka dɔn gosili kɛ o gosili o kɛra so i ka dɔn banbanci caman bɛ yen u y'olu da su la i bɛ to k'a fɔ k'u cɔngɔ sa k'u cɔngɔ kana fɔ k'u gosi an y'u cɔngɔ de ye k'u tereke min ye aw ka dɔn banbanciw yɔrɔ dɔ tun bɛ yen n'o ye Orodo ye Orodo ale bɛ Sofara fɛ ninnu kɔni tun kan bɛ ka t'u jɔgɔ ɲɔgɔn kan ye o jɔgɔlen ɲɔgɔn kan an ka wolomasiri tabaw olu kɔni ye kunnafoni sɔrɔlen ye aw ka dɔn Sofara a n'a masurunya la min ye Katiba de Masina olu fana kɛn bɛ ka adamadenw bali u ka taa ni ka segin la ani bingalijugu k'o ta ka maaw sɛgɛrɛ an ka wolomasiri tabaw k'u ye dankari ni maa kofɔlen ninnu na koyi n'o tɛmɛna ka bɔ yen min ye aw ka dɔn dugu dɔ bɛ yen k'u taara ka taa o dugu la k'u nata bi olu maaw kan ko bawo olu de bɛ kunnafoni bɛɛ lajɛlen di an ka wolomasiri tabaw ma Antoine min ye awa état-major de l'armée olu kɔni ko aw ka dɔn hali bi olu bɛ awa lakɔlɔsi la u bɛ wuli ka jɔ la min ye yɔrɔ la yɔrɔ min n'o Sofara Jene Kwakuru ani awa yɔrɔ dɔ bɛ yen ni GAT maaw ni olu ka dɛmɛjuguya b'o la k'u kɔni bɛ aw ka dɔn kɔlɔsila yɛrɛ kofɔlen na n'u sɔmina yɔrɔ min na k'u nata dasili ko k'o sika ka bɔ jamanadenw na Ablaye Jara ni ale ka fasɛrɛ an y'a bɔ indépendant kɔnɔ Ablaye Jara indépendant sɛbɛnnikɛlaw an b'u bɛɛ lajɛlen fo k'u waleɲuman dɔn l'œil du péon ne b'ale ta min ye cakɛda min bɛ yen jango musolakaw bɛ se ka dege bololabaaraw la cogo min na atelier Firdausu AEC i ka dɔn a ma ɲɛma a taa kun bɛ bɔ Sherifu Madani Usman Aidara ye a ka denbaya la fasikɛba ye mun fɔ madame Balo Asitan Sumaworo k'a bisimilara i k'a dɔn Bangoni Janginɛbugu la fɛn min Sherifu Usman Madani Haidara a ka denbaya la araba mars kalo tile 20 san 2024 in na k'o kɔni o kɛra don gɛrɛngɛrɛnnen ye sabu n'i y'a lajɛ fɛn min atelier Firdausu AESO i b'a ye k'a fɔ a kun wulila ni ka se Haidara ka yɔrɔ la fɛn min dugawu ɲini ye ka t'o kɛ ani ka taa bɔ a ka denbaya fana ye maa min n'a sera a ka délégation a bisimilara sabu min ye madame Balo Asitan Sumaworo ani a bamuso de tun bɛ ɲɔgɔn fɛ a n'a ka délégation min ye Haidara ka denbaya ye u ye u bisimila Haidara yɛrɛ a tun bɛ kɛnɛ kan yen nɔ a ye foli ni tanu ta ni ka Firdausu maa ɲɛma ni k'a sɛgɛrɛ sabu a bɛ baara minnu kɛ ka se ka musow former ka musow kɔni dege i k'a dɔn baara caman na k'o bɛ jamana ɲɛtaa ko fɔ a y'a fo ni k'a waleɲuman dɔn o la atelier Firdausu AEC a yɛrɛ kun delila ka ayiwa baara dɔw boloda ka kala dɔw boloda Haidara ka dukɔnɔmusow ye buramusokɔrɔbaw ni buramusoncinninw
i ka dɔn k'olu bɛɛ lajɛlen kɔni kalan i ka dɔn baara caman na waati min i ka dɔn sirifukɛ yɛrɛ a tun bɛ l'Amérique jamana ka taama na min ye Firidawusu mɔɔw ye u y'o kalanw kɛ ni k'o ɲɛsin Hayidara ayiwa a ka dukɔnɔmusow bɛɛ lajɛlen ma waati in fana kɔnɔna la a y'a jira k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye promotrice ye n'o ye Firidawusu maa ɲɛmaa ye madame Balo Asita Sumaworo min ye Hayidara ye sa a y'a fɔ k'a waleɲuman dɔn k'a jira k'a fɔ k'a bɛ baara min na ko jamanajɔ baara don k'a bɛ baara min na i ka dɔn ko dugawu ɲini baara fana don a bɛ ka min kɛ ko malidenw ɲɛ b'a la sabu ka d'a kan a bɛ dɔ fara jamana sɔrɔ kan maa o maa n'i b'o baara de kɛ i ka dɔn baraji i ka dɔn o caman fana bɛ o la ayiwa o kɔni sɛbɛkɔrɔ jara madame Balo Asita Sumaworo yɛrɛ ye sabu ka d'a kan a ka kumaw kɔnɔna la a ye serifuku yɛrɛ fo k'a waleɲuman dɔn k'a jira k'a fɔ a fana bɛ baara min na jamana kɔnɔ baara in ko baara nafamaba don i k'a dɔn ka se ka malidenw kalan ɲɔgɔn na k'u kɛ kelen ye wa a ye i k'a dɔn layidu min di a ko ale ye Hayidara ka sokɔnɔmusow formeli min kɛ i y'a dɔn Firidawusu la u bɛ gâteau mɔɔw dege gâteau dilan la u b'u dege kunkolo dilan la ni jabida ninnu ni musoya baara fɛn bɛ yen ni sɔrɔ bɛ se ka k'a la ayiwa u bɛ mɔɔw dege u la kosɛbɛ u b'o baara fana ɲɛdɔn ko Hayidara ka anniversaire nata 12 mai ayiwa k'a ye a ka dukɔnɔmusow former gâteau dilan min na k'olu musow de bɛna Hayidara ka gâteau anniversaire gâteau dilan k'a jira k'a fɔ ko formation ko kalan jora parce que gaba ye mun fɔ o gâteau bɛ ɲa dɛ o bɛ ɲa dɛ poignée gâteau min ye Firidawusu AES ye a ka kumaw kɔnɔna la a kɔni Hayidara fo k'a waleɲuman dɔn k'a bɛ dugawu fana ɲini a fɛ min kɔni b'a to baaraw bɛɛ lajɛlen bɛ se ka taa ɲɛ cogo min na a kɔni y'a lajɛ min ye a ka taama ɲɛ ka taa i ka dɔn Bangoni na serifukɛ fɛ yen a n'a ka délégation u kɔni dugawu caman kɛra min kɔni b'a to an bɛ sunkalo min na ayiwa latɛmɛko ɲuman o bɛ se ka di bɛɛ lajɛlen ma cogo min na a n'an ka jamana o bɛ se ka kolo suma cogo min na o kumana ko ka kan bɛ da ɲɔgɔn ye fɛn min kɔni Hayidara a ka anniversaire n'a bɛ 12 mai ko fɔ i ka dɔn i b'a ye k'a fɔ ko fɛn min kɔni a ka anniversaire gâteau ye a formation min kɛra a ka sokɔnɔmusow kun k'olu yɛrɛw de bɛna o gâteau dilan o fana min ye madame Balo Asita Sumaworo Firidawusu AES a ma ɲɛma k'a ka nin taama in k'a jara maa caman ye wa ko taama in fana k'a kɛra sababu ye a ka baara a ka se ka lakodɔn sabu maa o maa de ko k'i bɛ musow kalan ayiwa u ka se ka sɔrɔ kɛ a fɔ i ye du kalan i ye jamana kalan wa i ye sɔrɔ di jamana ma nin ye sɛbɛn ye ayiwa don ɲumɛ jara ka sɛbɛn kɔnɔ an y'a bɔ l'œil du péon l'œil du péon ni y'ale bila min ye awa an bɛ taa sugu la o bɛ ɲɛ n'an taara sugu la awa k'a dɔn min ye an bɛ taa Kayiba Jabate an ka cɛkɔrɔba min bɛ yen n'o ye Aminya ye an bɛ a fo ka waleɲuman dɔn ka awa Abulayi Mayiga a n'a furumuso Mariamu Jalo an bɛ taa sugu la baasi tɛ an ka munumunu sugu la sɔɔni an bɛ na Lilatul Yusu n'i ye sɛbɛn di an b'a minɛ an bɛ gafe ta an b'a fɔ min ma ko le veredigi veredigi o tɛna kɛ tiɲɛtigi ye sa fɛn min ye INPS ye ayiwa a bolofara min n'o bɛ k'a ye min ye gouverneur kɔni ye a wulila ka taa bɔ INPS ɲɛmaayaso la k'a ye mars kalo tile 29 san 2024 in na a n'a ka délégation wulila o y'u kunda yɔrɔ jumɛn kan INPS min bɛ k'a ye u taara bɔ a ɲɛmaayaso la ka taa lajɛ AMO yɛrɛ baaraw olu bɛ ka kɛ cogo min na a taara ɲɛda olu bɛɛ lajɛlen kan maa min n'a sera a sɛbɛkɔrɔ nisɔndiyara sabu a taara sɔrɔ INPS maa ɲɛmaa k'a ye ani a ka baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen kɔni b'a la ka baara kɛ i n'a fɔ jamana ɲɛmaaw b'a la k'a ɲini u fɛ cogo min na fɛn min ye délégation ye a bisimilara ayiwa n ko ma ko directeur régional de l'INPS o y'a bisimila a n'a ka délégation bɛɛ o y'a sɔrɔ fana fɛn min ye service assurance maladie obligatoire ye SAMO i k'a dɔn olu mɔgɔw fana tun bɛ baara dɔ la n'o ye mission ye ninnu bɛɛ lajɛlen ye baara ɲuman ye a kɛra olu bɛɛ lajɛlen fana ɲɛna ka na lajɛ i k'a dɔn gouverneur n'o ye marabolo ɲɛmaa ye ka na lajɛ baara bɛ ka kɛ cogo min na INPS la k'a ye ko kaba kɔni sera a sɛbɛkɔrɔ nisɔndiyara a selen a ye foli k'a ɲɛsin maa min ma fɔlɔ o ye INPS yɛrɛ ɲɛmaaba ye Mali kɔnɔ n'o ye monsieur Ousmane Karimu Kulubali ye o bɛ ka baara kɛ cogo min na ka jigin ka taa fɔ an ka marabolo kɔnɔna la a da sera nin bɛɛ lajɛlen fana ma fɛn min fana ye directeur régional ye a y'a fɔ k'a waleɲuman dɔn a n'a ka cakɛlaw bɛɛ lajɛlen k'a jira k'a fɔ k'a jigi sigilen don a ye min ye a ɲɛ la o y'a jigi fa kosɛbɛ sabu fɛn min ye AMO ko baaraw ye ani INPS baara ko k'o bɛɛ lajɛlen b'a la ka kɛ a kɛcogo la i n'a fɔ jamana ɲɛmaaw u y'a ɲini cogo min fana na a kɔni y'a lajɛ k'a bɛ wele kan da ale bɛ baara fɛ ka kɛ hakɛ min na a b'a ɲini u fɛ u ka dɔ fara u k'ale bi ani mɔgɔ maa sen min don INPS baarako ani AMO baarako la ko bɛɛ lajɛlen k'i tigɛ di ɲɔgɔn ma waasa malidenw a dabɔra olu lafiyali min kama i k'a dɔn maliden bɛɛ lajɛlen ka se ka lafiya min fana ye syndicats ye jango pharmacie syndicats a b'a ɲini olu fana fɛ u ka bɛn kelen ma sigi ka fɔ o ka kɛ daamu ye min kɔni b'a to AMO ko bala kana don a sɛbɛnko foyi la ayiwa u ka jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ k'o bɛ kɛ sababu ye jamana ɲɛmaaw ani jamanadenw i k'a dɔn ŋaniya min bɛ u la n'o ye malidenw ka se ka lafiya kɛnɛya ko ta fan fɛ i k'a dɔn ko baaraw olu bɛɛ lajɛlen bi sabati nin mun ye sɛbɛn ye an y'a bɔ le verdict la
Musa Bala Sumare an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn ale ka gouverneur ye Bismillah. an don indépendant an b'ale ta min ye anw ka jamana ye a sirabagan kasara min n'o kɛra min ye k'a daminɛ awa 2017 fo ka na se 2022 ma o ye awa maa 4,119 k'olu de ndaɲana min ye a ka dɔn sirabagan kasara sanga n'a ka waati wulikajɔw kɔni bɛ sen na kunnafoniw bɛ di min ye awakado ka maaw la kunnafoni sirabagan kasara an bɛ se ka awakado a kisi a ma cogo min o kunnafoni bɛ di nka a bɛɛ n'a ta san 2017 san 2022 kasara awakado bin ye n'o ye sirabagan kasara ye 58 ani 615 o de kɛra maa 54 892 k'olu de jogina maa 4,000 ani 119 olu ntanyana. Andon nin ko in awakado a gɛlɛya kɔsɔ ministre awa bilajɛ min kɛra n'o ye conseil des ministres olu kɔni awakado min ye olu ye sariya bolo dɔw ta min ye awakado comité interministériel de sécurité routière o jɛkulu o jɛkulu o nasigi sen kan min bɛ awakado comité interministériel de la sécurité routière i ka dɔn olu ka baara o kɔni awakado ka min ye tiɲɛ yɛrɛ la ka siraw yira sira min n'o bɛ kɛ sababu ye min b'a to sirabagan kasara a bɛ se ka dɔgɔya cogo min na n'o tɛmɛna ka bɔ yen min ye awakado kasara a cɛya kojugu awakado min ye gouvernement ye olu kɔni ye sariya bolo dɔw ta sariya bolo dɔw awakado min b'a to nin ko in kasara bɛ se ka dɔgɔya cogo min na n'o tɛmɛna ka bɔ yen min ye awakado tiɲɛ yɛrɛ la ko kasara a bɛ kɛ sababu ye min ye ka jamana yɛrɛ sɔrɔ dɔgɔya a bɛ kɛ sababu ye ka tiɲɛni don jamana yɛrɛ kɔnɔna na min walasa an bɛ se ka kisi o ma cogo min na o de kɔnɔna na awakado ni jɛkulu in nasigi sen kan don kɛrɛnkɛrɛnnenw n'o ye awakado don ye don minnu n'o bɛ ɲɛsin min ye ka maaw kunnafoni ani ka wulikajɔw kɛ ni min b'a to maaw bɛ se ka kisi cogo min sirabagan kasara ma n'o tɛmɛna ka bɔ yen jamana ɲɛmaaw kɔni ko awakado a bɛɛ lajɛlen min ye k'a lajɛ ka siraw bɔ sira minnu bɛ yen n'a bɛ kɛ sira ɲumanw ye ani ka jamanadenw kunnafoni sirabagan kasara gɛlɛya minnu b'a la a n'a bɛna ni tiɲɛni min ye jamana kɔnɔ ani ka fɛɛrɛw sigi sen ka jamana kɔnɔ min b'a to awakado tiɲɛ yɛrɛ la sirabagan kasara a bɛ se ka dɔgɔya cogo min na ala k'an kisi ala k'an kisi ala k'an danga sirabagan kasara kunnafoni kɔni bɛ di a ka don o don sori yɛrɛ o bɛ wuli awa don o don sɔgɔmada fɛ ka kunnafoni di jɛkulu sigilen don cakɛdaw sigilen don min b'a to sirabagan kasara a bɛ se ka dɔgɔya cogo min na ayiwa ala k'an kunnaja amina Yusu an bɛ dugawu de kɛ min ye sirabagan kasara ko in ye bɛɛ lajɛlen k'a lajɛ i yɛrɛ fɛ sabu ka d'a kan jamana ɲɛmɔgɔ mana sariya sigi cogo o cogo e yɛrɛ kan ka min kɛ ani i man ka min kɛ i yɛrɛ kunkolo kɔnɔna la i kan k'o dɔn dɛ Yusu ne nana se fe ma fe bɛ bilenman na i ka dɔn polisi bɛ yen o polisi tɛ yen o ayiwa e yɛrɛ kan k'a dɔn i kan ka min kɛ i kan k'i jɔ o kɔrɔ ye n ka n jɔ ni binkɛnɛma bɔra min ta nka ni e yɛrɛ kunkolo kɔnɔ ne ko k'i mago t'o la ayiwa polisi nɔ t'o ye o tɛ jamana ɲɛmɔgɔ nɔ ye e labanna kasara se i yɛrɛ ma ka taa kasara se maa wɛrɛ ma wa ko a bɛ gɛlɛya sabu accident mana kɛ cogo o cogo n ye accident kɛ n jo b'a la a kɛbaliya ka fisa n'a ye dɛ walayi tarde o kumana an b'a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ moto mobili wotoro bɛɛ lajɛlen kɔni k'i jija sa min kɔni b'a to an bɛ ka se ka sirabaga sariya bato walasa an ka se ka lafiya Yusu les Echos ne b'ale ta wele Mali ani Russie ni ɲɔgɔn cɛ jamana fila in ayiwa a bolofaraw ka ca ɲɔgɔn dɛmɛ bolofaraw ka ca nin ye bolofara dɔ ye min n'a bɛ kalan sanfɛ bolo ko fɔ an ko ma ko enseignement supérieur Mali ni Russie la u ye tɛgɛnɔbila kɛ min kɔni b'a to kalanw olu bɛ se ka sabati an ka jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ cogo min na fɛn min ye kalandenw fana ye ka bɔ yan ka taa Moscou walima u ka duguba wɛrɛw la ka se ka taa kalan sanfɛ bolo dɔw kɛ min n'an ka jamana a bɛ se ka lafiya cogo min na ni ka a yiriwa lajɛba dɔ o kɛra Russie jamana ka marsikalo tile 19 ka don a tile 26 bolo i b'a ye k'a fɔ nin ɲɔgɔnkunbɛba in kɛnɛ kan an ka ministre min ɲɛsin bɛ kalan sanfɛ bolo ma ale fana tun bɛ kɛnɛ in kan ye Mali ani Russie k'u kɔni b'a fɛ de bolofara ka ca ani ɲɔgɔn cɛ min kɔni b'a to dɛmɛ caman olu bɛ se ka kɛ tɛgɛnɔbila dɔ o nana kɛ an ka ministre so min ɲɛsin bɛ kalan sanfɛ bolo ma ani Rusilakaw ni ɲɔgɔn cɛ kɛrɛnkɛrɛnnena Université fédérale de Saint-Pétersbourg o bɛ Russie la awɔ
fatirikɛba ye mun fɔ anw ka kala sanfɛ bolo o ministre so a ye tɛgɛnɔ bila sɛbɛn kɛ fɛn min ye université belebeleba min n'a bɛ Saint Petersburg Russie jamana ka ko nin kɔni bɛna kɛ sababu ye ale bɛ ka kala sankɔrɔta kosɛbɛ ka dɔnniya caman di malidenw ma min b'a to u bɛ segin ka na faso in ni ka a sɛbɛkɔrɔ yiriwa n'i y'a lajɛ université min n'a filɛ nin Saint Petersburg dɔnniya caman olu bɛ kalan o yɔrɔ in na a baaraw a n'a kalanbolo bɛ cogo min na a bɛna kɛ sababu ye ni ka a sɛbɛkɔrɔ dɛmɛ wa fɛn min ye kan caman ye k'olu fana bɛna kalan in koyi bamanankan ani rusika k'o fana bɛ kalan in n ko an denmisɛnma rusiw tun bɛ journal kɛ bamanankan la rusila kɔni o y'a sɔrɔ arajo min b'an ka cɛkɔrɔba bolo Panasonic tun b'a gulon jiri la walima k'a bila o kɛrɛfɛ n m'a dɔn ko SW tɛ dɛ SW ale a bɛ ta o de fɛ o y'a sɔrɔ Gana arajo ninnu bɛ yen wa ni cɛkɔrɔbaw tun bɛ arajo ta u b'a munumunu k'u tulo da la k'a munumunu a b'a fɔ ci cɔn fo ka taa bɛn a ɲuman ma ne sanni fasirikɛba ye mun fɔ a ko n'i y'a lajɛ fɛn min ye kunnafoni dibaw ye ka bɔ nin minisiriso in na a minisiri yɛrɛ i ka dɔn Burama Kansa ye ne k'a ma ko monsieur Burama Kansa ye min ye minisiri ye kalan sanfɛ bolo n ka monsieur don a ye kalan a ye psychologie sociale k'an kunna awɔ monsieur Burama Kansa ye i b'a ye k'a fɔ ale tun bɛ kɛnɛ in ka a sɛbɛkɔrɔ nisɔndiyara kosɛbɛ fɛn min fana ye ale bi ka se ka lajɛba kɛ sabu lajɛ in u taara lajɛ min na u k'o de ma ko dialogue Russie-Afrique sur l'enseignement supérieur dans un monde en mutation o tɛ dɔwɛrɛ min ye kalan sanfɛ bolow ye farafina ani rusila ni ɲɔgɔn cɛ o ka se ka kolo sinsin sabu ka d'a ka diɲɛ a bɛ yɛlɛma yɛlɛma bolo kan nin waati in na o fana bɛɛ lajɛlen ka se k'i taafa dɔn kalan ka se ka nafa ɲɛ jamanaw ye Burkina Faso Niger Burundi Guinée ani Mali olu bɛɛ lajɛlen tun bɛ nin kɛnɛ in kan n y'a fɔ cogo min na lajɛ kɛra mars kalo tile 19 ka taa bila tile 26 la kalan minnu n'olu bolo d'an bɛ ko nin bɛna kɛ sababu ye ani Rusi jamana ni ɲɔgɔn cɛ ka se ka caman fara an ka siraw fana kan AES jamanaw fana a bɛna kɛ sababu ye k'an kolo sinsin ka don ɲɔgɔn na min kɔni b'a to taa ni ka segin ani kalan dɔnniya falen-falen ni ɲɔgɔn na o bɛna kɛ sababu ye k'an sɛbɛkɔrɔ dɛmɛ Yusu Tarawele min ka d'a bɛɛ ye fana ayiwa kalan sɛbɛn min bɛ d'i ma yamaruya sɛbɛn min bɛ d'i ma i ka taa kalan kɛ Rusi jamana kan n'o ye burusu ye ko dɔ de bɛna fara a kan fɛn tɛ bɔ a la ka caman fara o kan waasa anw ka kalanden caman wa kalanden fana dama tɛ min ye hali maa minnu bɛ baara la n'o ye cadrew ye ka taa Rusi la ka taa dɔ fara i ka dɔnniya kan ka segin ka na nin baaraw bɛɛ lajɛlen fana bolo d'an bɛɛ Rusi jamana ani farafin jamanaw ka tigɛ ni ɲɔgɔn ma k'a bɛna kɛ sababu ye ka jamanaw bɔ nɔgɔ la a bɛna kɛ sababu ye bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ tɔnɔ sɔrɔ a la min b'a to de an ka jamanaw olu bɛ se ka lafiya cogo min fana na n'i y'a lajɛ Rusi jamana ani Mali jamana ni ɲɔgɔn cɛ kabi kuma jan i b'a ye k'a fɔ dɔnniyaw ani kalanw bɛ ani ɲɔgɔn cɛ nka nin waati laban ninnu na caman faralen don a kan wa Rusiw b'a la k'a bolo fara caya hali bi min b'a to ayiwa an ka jamana fila bɛɛ lajɛlen bɛ se ka tɔnɔ sɔrɔ a kɔnɔna la cogo min na nin kun ye sɛbɛn ye an y'a bɔ Les Échos kɔnɔ an ka ma ko wele wele ni ale bila an dɔn na awa k'a dɔ mani mɛn i b'a mɛn sila de mun bɛ yen an ka taa Samaya Bamakɔ kɛrɛfɛ n'ale bɛ Manden i k'a dɔn siraw fɛ nin ye kunnafoni ye min bɛ maa jigila tigɛ adamadenya ko la min ye awa k'a dɔ furula npogotiginin dɔ furula min ye ko awa Batɔma Tarawele jaja awa k'a dɔ cɛnin dɔw b'a wele jaja tɔgɔ ye ko Bugari Yusu nin kuma ninnu tɛ ɲɔgɔn sɔrɔ dɛ e ko npogotiginin dɔ furula npogotiginin kɛ a furula ko npogotiginin don u y'a furu ko npogotiginin don jaja cɛmannin kɔɲɔmuso de tun ye cɛ ye yan kɔɲɔmuso de u y'a furu ko npogotiginin don ja cɛ don n bɛ fɛ ka min fɔ kɔɲɔmuso de kɛra cɛ ye wa o de kɛra cɛ ye a jɛ bɛ ne ka kalan kun kan a dɔn min ye awɔkadɔ cɛ la Allah ko Bugari ale Ala y'a da cogo min aw k'a dɔn ale ma jɛn ni Ala ta ye Ala yɛrɛ mɔgɔ ka hakɛ to Isu hakɛ to o tumana o yanni furu ka kɛ o n ko tɛmɛsira dɔw de b'a la o tuma kɔɲɔkɛ kun t'a dɔn ko Allah Manu kɔɲɔkɛ kun t'a dɔn ko muso tɛ de kɔɲɔkɛ kun t'a dɔn dɛ foyi kɔni ma foyi a taara ɲini du jumɛn kɔnɔ ɲininkali gɛlɛn ye de tɛmɛni sɛbɛn ye dɛ n bɛna nin kuma in ɲɛfɔ taa n'a ye min ye aw k'a dɔn Batɔma n'u b'a wele ko Batɔsɔ a ye nin kɛ Batɔma Tarawele i k'a dɔn nin npogotiginin n'i y'a ye i bɛ Ala n'a kira kale ko muso dɔ ko ye n'i y'a ye kɛlɛ ni aw k'a dɔn rouge à lèvres ou bien noir à lèvres ou bien marron à lèvres a b'o bɛɛ lajɛlen da a da la ni aw k'a dɔn a kunsiginin ka jan a b'a kun digi aw k'a dɔn ni ka tila ka maquillage kɛ
bɛ jipu don wa ni ala n'i y'a ye a bɛ jipu don wa a bɛ jipu don a bɛ talon don wa bazɛn y'a minɛ ni diɲɛ muso bɛɛ ye pati sagada min ye aw k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la awɔ ni ye batɔsi ye min ye aw k'a dɔn a ka jininu a n'a ka kolanw min ye k'a ni aw k'a dɔn npogotigi tɔw k'u kun bɛ taa ba la nka yan'u ka taa ba la a baara dabɔra ale fɛ yen dɛ o la f'i ka placement géographique stratégique de kɛ ayi mais e yɔrɔ dɔ fɔ limanaw ka hakɛ to ayiwa cɛ ni muso mana kolando ayiwa adamadenya yɛrɛ dacogo kɔni n'o de ye a bɛ placement stratégique géographique a bɛ fɛɛrɛ dɔw bolo da min b'a to a kana dɔn fɛnw kana ye fɛn kana ye minɛnw k'a bɛ minɛnw placer cogo dɔn jede Anon min ye aw k'a dɔn Batɔma ye i k'a dɔn nin min filɛ nin ko a taara ka taa du dɔ de kɔnɔ min ye aw k'a dɔn Samaya min ye a taara o du kɔnɔ a y'a fɔ olu ɲɛna k'a fɔ ko ale fa banna a ba banna ale dira aw k'a dɔn a tɛnɛmuso min ma yalima a dira a masaw ka maa min ma k'o bɛ aw k'a dɔn juguya ta k'ale sɛgɛrɛ ne y'o fɔ a bɛ kasi a hinɛ bɛ don maaw la du dɔ bɛ yen olu kɔni ɲana ma min ye maa ŋaniya ɲumanw olu kɔnɔ aw k'a dɔn a ye kuma min fɔ ko tiɲɛ don dɛ min ye nin npogotiginin ye k'a bɛ tobili kɛ n'a ye jugu tigɛ a bɛ k'i kɔnɔ k'a y'a bɛɛ lajɛlen mesurer wa a ka tigɛdɛgɛ na an dɔn k'i b'o dun fo ka suna a farala mɔgɔw ma dɛ kamalenkɔrɔ bɛ taa tigɛdɛgɛ na tobi ka du mɔgɔ ma zaamɛ n'a y'o tobi ani fakoyi ni sagasaga a dɔn n'o y'o tobi i b'o dun fo ka suna Fati Sagara min ye aw k'a dɔn a ye san 4 de k'o du kɔnɔ maa si t'a dɔn ko cɛbani don jedi o tuma a yɛrɛ dan bɛ dacogo jumɛn na san 4 du kelen kɔnɔ e ye cɛ ye mɔgɔw t'a dɔn k'e ye cɛ ye n'i y'a foto ye i ni npogotigininw bɛ si o tuma a voix dun ayi sa o yɛrɛ to yen sa ani npogotigininw tɛ si wa ko adu bɛ si kɛ mɛ a tɛ sɔn u ka ko ɲɔgɔn fɛ ayi hali n'u tɛ ko hali n'a kɔni bɛ si san 4 i mana kɛ cogo cogo yɛlɛmabolo dɔ na y'i la o ninnu m'o jateminɛ koyi Antoine jaja aw k'a dɔn min ye a tun b'a yɛrɛ kɛ coiffeuse ye a tun bɛ fɛɛrɛ dɔw de tigɛ min ye aw k'a dɔn chiffon ni fini dɔw bɛ yen min ye a b'olu don a disi da la Antoine aw k'a dɔn min ye aw fɛn min bɛ yen n'u b'a wele ko chiffoni kɛlɛ ni n'i y'a forme ye a n'a k'i kɔnɔ ko Ala yɛrɛ y'a dilan ko ye k'a sɔrɔ tiɲɛ tɛ chiffon y'a jumɛn ayi ko chiffon n'a mɛ réseau la ko dɔ bɛ chiffoni don dɛ ko fɛ dɔ chiffon yɛrɛ ye mun fɛn ye chiffoni est ce que a tɛna kɛ u b'a k'a bɛ san feerekɛyɔrɔ dɔ la i b'a dɔn a bɛ tɔgɔ bɔ i la a bɛ tɔgɔ bɔ i la baasi tɛ k'i forme ɲa baasi tɛ k'a sɔrɔ forme occasion don wa ye forme pirate don baasi tɛ Antoine ni a b'olu bɛɛ lajɛlen don min ye aw k'a dɔn a ye san 4 de kɛ nin du in kɔnɔ ni npogotiginin minnu y'a fɔ k'u ka t'u ko ɲɔgɔn fɛ ɲɛgɛn kɔnɔ a b'a fɔ k'ale ni maa ti ko dɛ Antoine aw k'a dɔn a ti sɔn cogo si la olu bɛ min ye aw Ala ta fɔ a ye ka fɛn bɛɛ lajɛlen fɔ a ye walasa u bɛ se k'u t'u ko ɲɔgɔn fɛ cogo min a ti sɔn dɛ Batɔma Tarawele tiɲɛ yɛrɛ la jaja min ye dɔ de nana ka na bɔ Batɔma Tarawele nɔfɛ min ye aw k'a dɔn bɔla a nɔfɛ Antoine aw k'a dɔn aw min ye maminɛliw ani aw k'a dɔn fɛnw min ye worotila kɛnɛ kan n'i ye Batɔma ye aw k'a dɔn DJ kɔni bɛ k'a cu a kan npogotigi Sarama min ye npogotigi cɛɲuman Batɔma an sɔnnen d'u ye Batɔma forme bɛ ta min ye DJ n'a y'o kɛ a bɛ musique kɛ godogodo an ka DJ tɛ dɛ plaisir ka DJ tɛ dɛ Batɔma yɛrɛ bɛ to k'i yɛlɛma a bɛ yɛlɛma saki b'a bolo min ye bazɛn dakabana b'a bolo kalabɔcogo cɛ ka ɲi Antoine min ye aw k'a dɔn a fɔra ko Batɔma minnu a bɛ minnu fɛ yen olu kɔni ko a nana lamɔ dilan u fɛ yen ko a k'a lajɛ min ye u yɛrɛ ka dukɔnɔmaa dɔn k'u ka o ka numéro di u ma walasa u bɛ se k'o wele ka furu kɛ walimaw fɛ yen ten e somaa ma wele o kɛnɛ kan jaja ye numéro fu di o tigi wele ko y'a ka maa ye o fana k'a ye sɔnna furu ma jaja fɛɛrɛ don ka sɔn furu ma telefɔni fɛ yan Antoine min ye aw k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la jaja min ye worotila bannen dɛ DJ kɛlen k'i ta fɔ wari bɛ suru DJ kan cogo min na min ye aw k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la min ye u ye sɛgɛsɛgɛli kɛ u taara sɔrɔ k'a tɔgɔ ye ko Bukari Tarawele ja cɛ Ala kale don
ko jije dingara jije ko ko ale ka fɛn m'a la ale nana n'a ka minɛnw ye ale y'a ka fɔli kɛ a ye san 4 kɛ minnu fɛ n'olu m'a dɔn ko cɛ don bɔtɔma wala k'u bɛ ka ko ale ma kɔɲɔkɛ yɛrɛ kɛra cogo di kɔɲɔkɛ kɔni i kɔnji an bɛ nin bɛɛ la ko dara worotila de ma wa yalima kɔɲɔ yɛrɛ kɛra a dan'u ma dɛ Antoine u nana ka na bɔ a kalama k'a fɔ avocado cɛ don min ye avocado u ye a pɔsɔn ni ka fasa sugu bɛɛ lajɛlen bɔ a ɲɛ na Antoine k'a kunkolo min ye a kundigilen ko ɲumani min ye avocado u y'o bɛɛ lajɛlen fɔ de u ye fini bɔ a la awɔ jaja fini bɔla a la min ye Bugari ye fɔni bɔra a la n'o tɛmɛna ka bɔ yen min ye avocado soutien min b'a la o soutien avocado o falen don chiffon na u y'o fana bɔ ka se ka a poitrine kɛ bidi ye ten a tɛ se kɛ bidi Antoine u ma kurusi cun kɔni kurusi cunna kurusi cunna kabini ɲɛ da a ka sa baarali kan dɔrɔn ko ja a bɛɛ sɛbɛntiyara Antoine a ko tɛmɛna nin sira in de fɛ min ye avocado maa caman bɛ yen olu kɔni dabali banna maa caman bɛ yen olu mawulen tora jaja avocado Batoma Traoré Samaya i k'a dɔn awa Batosi ko cɛ don Bugari Traoré nin tɛ Traoré a ye nin jamu bɛɛ Bugari Traoré nin jamu bɛɛ sonyɛna de i yɛrɛ jumɛn mani ye mani mɛn ni si gendarmerie bi caman ye Mahaman Touré n'ale ka fasiri an y'a bɔ nouvelle horizon kɔnɔ o fana na sabayakaw bɛɛ lajɛlen fo ka dugawu kɛ ko ala k'u kisi ni ɲɔgɔnna wɛrɛ ma nin ko in gɛlɛyara ni ala n'a kɛra cɛ ne ɲɛ kuma ni na réseau sanfɛ ne ma se k'a ko faamu quoi jaa nin de don mais ne ko olu bɛ ko ti sagana cɛ ayi nin kuma bɛ bila yan koyi a fana tun bɛ mɔgɔ min fɛ olu ayi an ka nin kuma in bila yan sa an ka nin da yan dɔ ye Yusu an bɛ bi ta bila nin kan an tɛ foyi da nin kan bilen o tuma an bɛ dugawu de kɛ sa a fɛn min kɔni ye kɔɲɔkɛ ye a ka taa muso wɛrɛ ɲini yɛrɛ nin ko in ma ɲɛnabɔ fɔlɔ nin ko in ma ɲɛnabɔ fɔlɔ Yusu nin kɛra embargo de y'ale kɛ nin bɛ sɔn ka dansigi an ka bi don kibaruw la nka tunu ni sɛbɛn bɛ yen tunu ni sɛbɛn in an b'a da limanaw tulo kan k'a fɔ ko Mamadu Sisɔkɔ sɛbɛn min n'a bɛ wele ko l'Africain na i k'a dɔn o sɛbɛn in a bɛ musolakaw ka baaraw maana kosɛbɛ fɛn min anw ka minisiri ye min ɲɛsin bɛ musow den ani du ka ɲɛtaa ma Madamu Kulibali Maramu Mayiga ale tun bɛ taamana Amérique jamana kan New York sabu ka d'a ka san o san lajɛba dɔ bɛ kɛ diɲɛ musow bɛ se ka lafiya sira minnu fɛ o kumaw a n'o walew caman bɛ latigɛ o yɔrɔ in na fɛn min ye a kun jɛra mars kalo tile 22 anw ka minisiri a tun bɛ kɛnɛ kan Madamu Kulibali i k'a dɔn ayiwa Maramu Mayiga n'i y'a ko ta k'a lajɛ kɛnɛ in ka ye a sɛbɛkɔrɔ tanu na sabu ka d'a kan a ye kuma minnu fɔ a n'a ye wulikajɔ minnu kɛ bɛɛ lajɛlen kɔni y'a sɛbɛkɔrɔ tanu kosɛbɛ a ko n'i y'a lajɛ a kɛnɛ kan anw ka minisiri Madamu Kulibali Maramu Mayiga i b'a ye k'a fɔ a bilala jɛkulu o jɛkulu kɔnɔna la o yɔrɔ in na a y'a baara bɛɛ lajɛlen kɛ k'a dagu wa k'a fɔ de ko n bɛ taa jamana ka mission na ko ni réunion banna ayiwa n bɛ taa ni n yɛrɛ ye dugu kɔnɔ kuma t'a la dɛ lajɛ fɛn fɛn kɛra a yera bɛɛ kɛnɛ kan a kun kan ka lajɛ fɛn fɛn ɲɛmaaya ta a y'a bɛɛ lajɛlen kɛ a kun kan ka kuma yɔrɔ o yɔrɔ Yusu a y'a baara bɛɛ kɛ k'a ban fasiri kɛ b'a ye mun fɔ a ko New York min ye anw ka minisiri min ɲɛsin bɛ muso den ani du ka ɲɛtaa ma ayiwa jamana ɲɛmɔgɔ kɔni ye baara min kalifa la k'a bɛ k'i sen da a nɔfɛ dɔɔni dɔɔni wa k'a ye nin baara min kɛ nin ye New York k'a baara sɛbɛkɔrɔ jara maaw ye a ye faso ni k'a sɛbɛkɔrɔ kunna wolo kosɛbɛ kɛnɛ in fana ka ye a n'a kungɛɲɔgɔn minisiri caman olu ye ɲɔgɔn ye sabu ayiwa Qatar jamana ka taa bila Maroc la ka taa bila Turki la ka taa bila Chine na olu jamanaw fana a ye minisiri minnu ɲɛsin bɛ musow ni denw ani du ka ɲɛtaa ma a n'olu caman sigira u kumana fɛn min fana ye FINAPU o ɲɛmaa danga ye a n'o fana ye ɲɔgɔn ye nin ɲɔgɔn ye in bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la kala bɛ turu min kan o de ye k'a fɔ an ka jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ jamana minnu kɔfɔlen filɛ nin ye an ka jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ an bɛ se k'an bolo di ɲɔgɔn ma cogo min na ka ɲɔgɔn dɛmɛ minisiriso min n'a b'u bolo u bɛ se ka denw ni musow ani jamana yɛrɛ k'a taa ɲɛ cogo min na kuma kɛra nin bɛɛ lajɛlen kan fɛn min fana ye musow ni denw ye ayiwa mankan bɛ jamana minnu kɔnɔ olu bɛ se ka lafiya cogo min na kuma kɛra nin bɛɛ lajɛlen fana kan maa minnu fana bɛ n'o ye an dɛmɛbaaw ye wariko ani musakako tɔw fan fɛ kuma kɛra nin bɛɛ lajɛlen fana na Madamu Kulibali Maramu Mayiga
i b'a ye k'a fɔ a bilala baara min na a y'a kɛ fɔ ka taa da ko kosɛbɛ sabu kɛnɛ in yɛrɛ ka yen nɔ i b'a ye k'a fɔ a y'o bonya caman o taara k'a sɛgɛrɛ wa a ye Mali sɛbɛkɔrɔ lapasa ni ka Mali kunna wolo kosɛbɛ fɛn min fana ye musow ani denw ka ɲɛta ye a ye laɲini caman kɛ u bɛ se ka lafiya cogo min na Mali kɔnɔ yan ani farafina kɔnɔ ani diɲɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ a ye kuma minnu lase o ye k'a fɔ musow u ka yɛrɛma hɔrɔnya bɛ se ka d'u ma u bɛ se ka walawala cogo min na musow bɛ se k'u yɛrɛ sɔrɔ cogo min na ka fiɲɛ bɔda d'u ma ani ka sɔrɔ dayɛlɛ u ye kuma caman fana kɛra o ka kosɛbɛ ayiwa fɛn min fana ye délégation min i ka dɔn n'o bɛ New York ye maliden minnu bɛ yen olu caman fana u sigira ka kuma o kun tɛ dɔwɛrɛ ye gɛlɛya minnu fana bɛ olu kan ani hakilina min b'u la faso jɔko la ayiwa da sera nin bɛɛ lajɛlen ma kelen kelen n'i y'a lajɛ maa o maa kɔni tun bɛ nin kelen kan bɛɛ lajɛlen kɔni ye seereya de kɛ k'a jira k'a fɔ minisiri min ɲɛsin bɛ musow den ani du ka ɲɛtaa kama Mali la yan ayiwa n'o de ye Madame Kulibali Maramu Mayiga ye a ye baara minnu kɛ musow ye ayiwa maa caman ye seereya ɲuman kɛ ka ɲɛsin a ma kosɛbɛ a ko n'i y'a lajɛ hali bi min ye maliden minnu fana n'olu bɛ New York a musolakaw baara minnu bolo d'an bɛ n'o ye projet ye don dɔ la i ma na mɛ wali jamana kɔnɔ cogo cogo Yusu bɛ segin ka na dɛ ayiwa musow n'u bɛ segin ka na faso kɔnɔ waati min o k'a sɔrɔ projet minnu bɛ yen baaraba bolodalen minnu bɛ yen u fana se bɛ se ka don o la cogo min na walasa u bɛ se ka lafiya jamana bɛ se ka bɔ nɔgɔ la cogo min na ayiwa kuma kɛra olu bɛɛ lajɛlen fana kan u ma da o ma dɛmɛjɛkulu dɔ bɛ n'o ONG ye ONG u b'a wele ko Asarado Mali olu fana kɛlen bɛ ka feere dɔ ayiwa ni ka o sigi sen kan n'o ye exposition vente ye minisiri fana taara ka t'i ɲɛ da o feerefɛnw bɛɛ lajɛlen kan k'u fo k'u waleɲuman dɔn Mali musow bɛ se baara min na ayiwa ni ka ɲɛfɔli caman fana kɛ o la o fana tɛmɛnen kɔfɛ fɛn min ye ayiwa minisiri ka délégation ani maliden minnu sigi bɛ New York ka taa bila AES musow fana na u jɛra ni ka suntigɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ o suntigɛ fana kɔnɔna la ka dugawudon caman kɛ laɲini minnu bɛ yen ɲɛfɔli caman kɛra olu bɛɛ lajɛlen fana na ni AES fana ta k'a lajɛ Mali Burkina Faso Niger o musow fana ka jɛkulu o fana sigira sen kan o maaw bɛɛ lajɛlen fana tun bɛ kɛnɛ kan a don kama maaba wɛrɛ tun bɛ kɛnɛ kan ye i ka dɔn n'o ye an ka ambassadeur fila ye ambassadeur fɔlɔ o ye Mali ka lasigiden min n'o bɛ Nations Unies najɛ tɔnba la Isa Konfuru ale fana tun bɛ kɛnɛ kan ka taa se an ka lasigiden min bɛ l'Amérique jamana kan ye n'o bɛ Seku Berete Kofɔ ninnu bɛɛ lajɛlen tun bɛ yen dakuru ɲɛ surunyana fɛn min kɔni an ka minisiri ye sa min ɲɛsin bɛ musow ni den ani du ka ɲɛtaa ma ayiwa Madame Kulibali Maramu Mayiga ayiwa k'a ye baara minnu kɛ New York nin waati ninnu kɔnɔ ayiwa k'a baara kɛra baara nafamaba ye sabu ka d'a kan a ye fɛn o fɛn kɛ a bɛɛ lajɛlen bi bila Mali a ka kunnawolo kɔnɔ walasa musow den ani du o ka ɲɛtaa bɛ sabati cogo min na Maretu Konatɛ an y'a bɔ sɛbɛn kɔnɔ an b'a fɔ ma ko l'Africaine l'Africaine ni ale bila la lettre du peuple n b'ale ta min ye parti politiques ye ani jɛkulu dɔw k'olu y'u kan kɛ kelen ye awa min ye kalo 24 min n'o kun farala transition kan k'o kɔni banna mariti kalo tile 26 tɛmɛnen k'o kɔnɔna na ko kɛnɛ langolo o bi to min ye awa k'a dɔn olu bɛ min ɲini sa min ye awa k'a dɔn k'a lajɛ min ye nin kɛra Adama Jabala la min ye an ka maa ɲɛmaa minnu bɛ bi k'u ka waleya sugu bɛɛ lajɛlen sigi sen kan min b'a to awa an bɛ se ka segin cogo min na min ye awa k'a dɔn parti ka a lajɛ kalafili bɛ se ka kɛ yalima ka awa transition sigi min ɲɛmaa bɛ sibiri dɔ bolo baasi tɛ Antoine min ye a ko daba wulilen don nin ko kɔni awa min ye tiɲɛ yɛrɛ la anw ka jamana bi anw bɛ awa transition kɔnɔna na dɛ min ye awa k'a dɔn nin maa kofɔlen ninnu ye parti politiques awa k'a dɔn Mali la ADEMA PSG RPM M5 RP Mali kura min ye awa n'o ye Modibo Sidibe o n'a ka jɛkulu ye EMK ani appel du 20 février san 2023 ani CODEM parti min bɛ yen n'o ye yɛlɛma ye APR ASMA CFP ninnu de farala ɲɔgɔn kan min b'a to kɛnɛ langolo min bɛ yen min ye awa k'a dɔn k'o bɛ se ka datugu cogo min na min ye an ka jamana ɲɛmaaw k'olu tun y'a fɔ ko kalo 24 k'o de bɛ fara a kan awa k'a dɔn min ye tiɲɛ yɛrɛ la mars kalo tile 26 san 2022 i n'a fɔ awa k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la a ko tɛmɛna sariyabolo min fɛ o ye 2022-001 février kalo tile 25 san 2022 n'o
bɛ tali kɛ bɛnkan min n'o sigira a ka dɔ transition a gafe la n'o ye charte de la transition ye en douane min ye a ka dɔ ni jɛkulu minnu wulilen don olu kɔni y'a jira k'a fɔ min ye olu ɲɛ tɛ ko la bi olu ɲɛ bɛ fɛn fɛn la bi a ka dɔ min ye transition u ka waati kunkurunin yalima ka sibiri dɔ k'a ye min b'a to kalafili o bɛ se ka kɛ cogo min na i n'a fɔ an bɛ segin an ka jamana a bɛ segin cogo min na a ka dɔn min ye politique taasira la ani a ka dɔn k'a dayɛlɛ bɛɛ lajɛlen ye en douane min ye a ka dɔn ni politique maaw olu kɔni kɛ bɛɛ wuli ka jɔ la sanga n'a ka waati min ye u ka kuma laselaw olu kɔni sigilen don a kan ko sugu bɛɛ lajɛlen ka kɛ min b'a to a ka dɔn danga siri transition in na tenza min ye an ka taa kalafili la min b'a to a ka dɔn jamana bɛ lafiya n'o tɛmɛna ka bɔ yen min ye a ka dɔn ko n'o ma kɛ bɛɛ olu kɔni b'a lajɛ min ye CEDEAO ye a ka dɔn olu fɛlata u b'o ɲini i k'a dɔn a min ye tiɲɛ yɛrɛ la a CEDEAO kɔni maaw ni waati in tɛmɛnen CEDEAO maaw ma fɛn fɔ fɛn ma mɛn CEDEAO maaw da min ye a ko kɔni bɛ sen na n'a tɛmɛna da min fɛ an n'o lase jamanadenw ma nin sɛbɛn in maa min ka sɛbɛn don o ye Jean Goyita ye. Jean Goyita miɲanga kɛ an b'a fɔ dande foli min na l'indépendant ne b'ale ta l'indépendant min bɔko 5931 nin ye an bɛ i ka dɔn kununko bɔli la a ko n'i y'a lajɛ jɛkulu dɔ bɛ yen jɛkulu min n'an b'a wele ko plateforme politique électorale anw ko fasoko nin jɛkulu yi a bɛ wele bamanankan la ko fasoko fasoko dɔwɛrɛ tɛ min ye ka se ka hakilina di faso yɛrɛ taabolo kan min ye politique kow ye k'u sen don o la jamana yɛrɛ bɛ yiriwa cogo min na ayiwa anw ko fasoko k'u taabolo ye o ye u ye communiqué kɛ communiqué min i ka dɔn n'a tɛgɛ nɔ bilala secrétaire exécutif fɛ Emile Salamu So u y'a jira k'a fɔ kabi utikalo tile 18 san 2020 min ye jamana in ye a bɛ furanjɛla fanga kɔnɔna la o fana n'i y'a lajɛ ko gouvernement a kun ye ŋaniya minnu da k'a jira k'a fɔ ko furanjɛla fanga k'a bɛ ban marisikalo tile 26 san 2024 in na o fana k'olu kɔni ɲɛ bɛ ko in na cogo min na ayiwa k'u bɛ laɲini kɛ u y'a jira k'a fɔ olu ka jɛkulu min filɛ nin ye fɛn min ye référendum ye n'o min kɛra n'i ɲɛ jɔ o la ani k'a lajɛ kuma minnu fɔra o kɔnɔna la ani k'a ye k'a fɔ ayiwa bɛnkun kɛra a ka sɔn a ma k'a fɔ ko fɛn min ye kalataw ye k'o fana bɛ tugu o la n'i y'a lajɛ o kɔni ma se ka ɲɛ fɛn min ye ka se k'a bɔ a dɔgɔkɔrɔ waati kunkurunin nanzarakan la an k'a ma ko léger report ka b'o kɔni kɛra fɔ bi ko fɛn min ye jamana ɲɛmaaw u kɛn bɛ k'u da de u tɛ ka fɛn fɔ walasa an ka se ka segin ka na i ka dɔn wotew ka kɛ jamana ɲɛmaa ka sugandi k'olu kɔni bɛ laɲini de kɛ a y'o waati ka fɔ maaw ye k'a perepere latigɛ min b'a to o baaraw bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ se ka kɛ o fana k'u bɛ wele bila jamana ɲɛmaaw ma fɛn min ye sigasigalen u kana to u ka to maaw dusukun na u ka se ka ban ka se ka na waati fɔ min kɔni b'a to de jamana ɲɛmaa kalafili n'a fɔ jamana ɲɛmaa sugandi ayiwa o taliw bɛ se ka kɛ cogo min na ka se ka ɲɛfɔli kɛ o la fɛn min ye anw ko fasoko u y'a jira k'a fɔ furanjɛla fanga a ye baaraba minnu kɛ u b'a lakodɔn wa u b'u senkɔrɔma don do sabu ka d'a ka furanjɛla fanga a ye koba caman kɛ o kobaw olu t'o fili dɛ olu b'o waleɲuman dɔn k'o kolo sinsin ka taa fɛ a caman ye min ye ka se k'an ka finitigiw dɛmɛ ka minɛn ɲini k'a d'u ma k'u dɛmɛ cogo bɛɛ lajɛlen ka jamana bɛ se ka lakana cogo min na k'u b'o baara sɛbɛkɔrɔ fana fo min ye kidali ye o minɛ k'o kɛ an da ye san 11 kɔfɛ ko foli bɛ ɲɛsin jamana ɲɛmaaw ma k'o ɲɛsin furanjɛla fanga ma ɲɛmaaw ma min fana ye constitution kura o sɔrɔli ye min ye yurugurugu kɛlɛli ye min ye ka se ka lasigibaw kɛ an ko ma ko ANR ka o tɛmɛnen kɔfɛ ka EG sigi sen kan baaraba caman fana kɛra ayiwa fanga minnu kun bɛ an fɛ yan ka bɔ jamana wɛrɛw la olu fana bɔra an fɛ yan wa min ye anw ka se ka an yɛrɛ ka siniɲɛsigi k'o dilan an yɛrɛ ye o baara minnu kɛra k'o sɛbɛnw kɛ k'u b'o sɛbɛnkɔrɔ fo k'o waleɲuman dɔn dɔwɛrɛ tɛ fɛn min ye anw ko fasoko k'u kɔni b'a ɲini jamana ɲɛmaaw de fɛ u ka fɛn bɛɛ lajɛlen kɛ teliya la ka se ka waati fɔ maaw ye min b'a to wotow bɛ se ka kɛ cogo min na walasa sigasiga ka bɔ maaw la Youssou Traoré u y'a laɲini kɛ ko fɛn min ye fanga ɲɛmaaw ye u b'a ɲini u fɛ u ka gouvernement sigi sen kan hali gouvernement hali n'a maa ma caya ka se ka premier ministre ta u ka k'a ɲɛmaa ye min n'o da tɛ politique ko kuma na o fana ka se ka baaraw kɛ tele la min b'a to ayiwa katimu dɔ ka ci wotew bɛ kɛ waati min na ka se k'o fɔ malidenw ye ko walasa malidenw ka se ka bɔ sigasiga kɔnɔna la kuma laban na jɛkuluba min n'an b'a wele ko anw ko fasoko k'u bɛ politiki maa bɛɛ lajɛlen wele a jɛkulu bɛɛ lajɛlen wele k'u ka fara ɲɔgɔn kan ka kɛ kelen ye min kɔni b'a to gɛlɛyaba min bɛ an ka jamana kan a gɛlɛyaw olu bɛ se ka wuli cogo min na wa fɛn min kɔni ye Mali ɲuman ye an bɛɛ lajɛlen k'o sɔrɔ k'a daminɛ bi ka taa bila fɔ sini na anw ko fasoko k'olu ka laɲini ye o ye fɛn min ye Emile Salamu So a ka kuma kɔnɔna la communiqué in na a kɔni ye kuma caman fɔ k'a jira k'a fɔ min ye faso ɲɛmaaw ye ale kɔni bɛ wele da u ye wa olu ka ŋaniya ye min ye o ye Mali ne ka kɛ kelen ye bɛn ni kelen
jenya kana ikara olu te farafarali kuma na olu ka hakilina ye min ye politique ko ani jamana ko kuma ma na igi hakilina fɔ ala ko de ye démocratie ye o kuma laɲini ba min n'o bɛ kɛ ko jamana ɲɛmɔgɔ ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ waati kɔnɔ ayiwa teliyala ni ka se ka waati fɔ jamana kɔnɔdenw ye wotow bɛ kɛ waati min na waasa sigasika o ka se ka bɔ malidenw dusukun na Dawuda Sangare an y'a bɔ l'indépendant kɔnɔ Dawuda Sangare filasi 4 a ka kunnafoni awa k'a dɔn a faamuyara an dɔn na an bɛ indépendant an b'ale ta Ablaye Jara nin y'ale ka fasiri ye Jarakɛ ko min ye an ka wolomasiri tabaw ye k'u kɔni bɛ ka dasili kɛ awa k'a dɔn bi n'a ka bi Mali kɔrɔ marabolo ani camancɛ yan fan fɛ Mali ngo Mali torosi caman n'o ye bingalikɛlaw maafa jugukɛla ninnu olu kɔni u y'u caman da su la u ye fasa ba u caman na i n'a fɔ i yɛrɛ b'a fɔ cogo min Antoine min ye anw ka jamana ye min ye tiɲɛ yɛrɛ la bi n'a ka bi fɔlɔ bin tun bɛ taa kɛ an ka duguw kan yalima bin tun bɛ taa kɛ an ka kanw kan o dakolonji k'o filenkolonji min ye aw k'a dɔn hali n'o y'a sɔrɔ a ma ba fasiribaa ka fɔ la ko dɔ kɔni kɛra a la min ye aw k'a dɔn an ka wolomasiri tabaw olu kɔni ye sanna kunu min ye aw k'a dɔn u ye wulikajɔ kɛ nin communiqué in nin kunnafoni a bɔra min ye état-major général des armées olu de ye nin kunnafoni di o jɛlen don bon i bɛ kunnafoni folofololen fɛn fɛn ni état-major n'o ma min di ni DIRPA ma min di état-major yɛrɛ ni DIRPA b'olu de ka kuma la ten Yusu diɲɛ maa kɛ bolo bolo kan i b'a sɔrɔ k'a fɔ cɛnikɛlaw fana b'u yɛlɛmabolo caya jamana ɲɛmɔgɔ bɛ ŋaniya ɲuman fɛn fɛn da cɛnikɛla fana bɛ a yɛlɛmabolo de caya waasa ka se k'o kɔ kari nka ko laban a bɛ to jamana ɲɛmɔgɔw ka hakili ɲuman de la dɛ bisimila an dɔn na awa min ye faama ye olu kɔni y'a jira k'a fɔ kunnafoni min n'o dir'u ma o kunnafoni o kɛra sababu ye min ye dandamawalekɛla ninnu groupe armé n'o ye GAT olu awa ka olu ka wulikajɔ la an ka armé kɔni wulila ka farapu kɛ n'o ye dasili ye o dasili u bɛ kɛ yɔrɔ jumɛn min ye aw ka dɔn l'ERNEP ale bɛ Tombouctou ale région fɛ n'o tɛmɛna ka bɔ yen min ye u ye awa 4 fana kɛ Duna o bɛ Douanzan fɛ min ye aw ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la nin farapu ninnu bɛɛ lajɛlen kɛra n'o ye dasili ye an ka wolomasiri tabaw fɛ a kɛra aw ka dɔn a bɛɛ lajɛlen ka kunnawolo ye o de kɔnɔna na min ye u nana ka n'u ka maramafɛn jugu dɔw bɛ yen ani aw ka dɔn u ka bolifɛn jugu dɔw u y'olu bɛɛ lajɛlen dakolonji ni k'o filenkolonji ni min kɛra sa i b'a ye k'a fɔ awa yɔrɔ min bɛ yen n'o ye groupe de soutien à l'islam et aux musulmans GESIM n'o ye jɛkulu ye jɛkulu min n'olu bɛ awa k'a dɔn bingali kɛ jamanadenw kan yalima u bɛ tiɲɛni lase jamana yɔrɔ dɔw ma olu ye kulu marifatigi ye nka kabini waati min na n'u y'a lajɛ k'a fɔ ko nata awa armée jabala ni ka taa dankari o la an ka armée u ma dɔwɛrɛ kɛ dɛ u taara ka taa fasa ba u ɲɛ la min ye groupe armé min bɛ yen n'o ye CSP olu yɔrɔ min bɛ yen n'o ye an ka kɔrɔ marabolo ye i ka dɔn tun b'a fɛ ka dankari an ka armée la nka armée kɔni kɔnniw ma dɛ ni ka fasa ba u ɲɛ la o tɛmɛnen ka bɔ yen min ye Sofara ale ye aw ka dɔn an ka jamana dugu dɔ ye u ye wulikajɔ kɛ ni ka taa banbanci ka taa aw ka dɔn gosili kɛ o gosili o kɛra so i k'a dɔn bamanci caman bɛ yen u y'olu da su la i bɛ to k'a fɔ k'u cɔngɔ sa k'u cɔngɔ kana fɔ k'u gosi an y'u cɔngɔ de ye k'u tereke min ye aw ka dɔn banmanciw yɔrɔ dɔ tun bɛ yen n'o ye Orodo ye Orodo ale bɛ Sofara fɛ ninnu kɔni tun kan bɛ ka t'u jɔgɔ ɲɔgɔn kan ye o jɔgɔlen ɲɔgɔn kan an ka wolomasiri tabaw olu kɔni ye kunnafoni sɔrɔlen ye aw ka dɔn Sofara a n'a masurunya la min ye Katiba de Masina olu fana kɛn bɛ ka adamadenw bali u ka taa ni ka segin la ani bingalijugu k'o ta ka maaw sɛgɛrɛ an ka wolomasiri tabaw k'u ye dankari ni maa kofɔlen ninnu na koyi n'o tɛmɛna ka bɔ yen min ye aw ka dɔn dugu dɔ bɛ yen k'u taara ka taa o dugu la k'u nata bi olu maaw kan ko baw olu de bɛ kunnafoni bɛɛ lajɛlen di an ka wolomasiri tabaw ma ayiwa Antoine min ye awa état-major de l'armée olu kɔni ko aw ka dɔn hali bi olu bɛ awa lakɔlɔsi la u bɛ wuli ka jɔ la min ye yɔrɔ la yɔrɔ min n'o Sofara Jene Kwakuru
ani awa yɔrɔ dɔ bɛ yen ni GAT maaw ni olu ka dɛmɛjuguya b'o la k'u kɔni bɛ awa ka dɔ kɔlɔsila yɛrɛ kofɔlen na n'u sɔmina yɔrɔ min na k'u nata daseli ko k'o sika ka bɔ jamanadenw na Ablaye Jara ni ale ka fasɛrɛ an y'a bɔ indépendant kɔnɔ Ablaye Jara indépendant sɛbɛnnikɛlaw an b'u bɛɛ lajɛlen fo k'u waleɲuman dɔn l'œil du péon ne b'ale ta min ye cakɛda min bɛ yen jango musolakaw bɛ se ka dege bololabaaraw la cogo min na atelier Firdawusu AEC i ka dɔn a ma ɲɛma a taa kun bɛ bɔ Sherifu Madani Usumani Ayidara ye a ka denbaya la fasikɛba ye mun fɔ madame Balo assistant Sumaworo k'a bisimilara i ka dɔn Bangoni Janginɛbugu la fɛn min Sherifu Usumani Madani Ayidara a ka denbaya la araba mars kalo tile 20 san 2024 in na k'o kɔni o kɛra don gɛrɛngɛrɛnnen ye sabu n'i y'a lajɛ fɛn min atelier Firdawusu AES i b'a ye k'a fɔ a kun wulila ni ka se Ayidara ka yɔrɔ la fɛn min dugawu ɲini ye ka t'o kɛ ani ka taa bɔ a ka denbaya fana ye maa min n'a sera a ka délégation a bisimilara sabu min ye madame Balo assistant Sumaworo ani a bamuso de tun bɛ ɲɔgɔn fɛ a n'a ka délégation min ye Ayidara ka denbaya ye u ye u bisimila Ayidara yɛrɛ a tun bɛ kɛnɛ kan yen nɔ a ye foli ni tanu ta ni ka Firdawusu maa ɲɛma ni k'a sɛgɛrɛ sabu a bɛ baara minnu kɛ ka se ka musow former ka musow kɔni dege i ka dɔn baara caman na k'o bɛ jamana ɲɛtaa ko fɔ a y'a fo ni k'a waleɲuman dɔn o la atelier Firdawusu AEC a yɛrɛ kun delila ka ayiwa baara dɔw boloda ka kala dɔw boloda Ayidara ka dukɔnɔmusow ye buramusokɔrɔbaw ni buramusonjinninw i ka dɔn k'olu bɛɛ lajɛlen kɔni kalan i ka dɔn baara caman na waati min i ka dɔn sirifikɛ yɛrɛ a tun bɛ l'Amérique jamana ka taama na min ye Firdawusu maaw ye u y'o kalanw kɛ ni k'o ɲɛsin Ayidara ayiwa a ka dukɔnɔmusow bɛɛ lajɛlen ma waati in fana kɔnɔna la a y'a jira k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye promotrice ye n'o ye Firdawusu maa ɲɛma ye madame Balo assistant Sumaworo min ye Ayidara ye sa a y'a fɔ k'a waleɲuman dɔn k'a jira k'a fɔ k'a bɛ baara min na ko jamanajɔ baara don k'a bɛ baara min na i ka dɔn ko dugawu ɲini baara fana don a bɛ ka min kɛ ko malidenw ɲɛ b'a la sabu ka d'a kan a bɛ dɔ fara jamana sɔrɔ kan maa o maa n'i b'o baara de kɛ i ka dɔn baraji i ka dɔn o caman fana bɛ o la ayiwa o kɔni sɛbɛkɔrɔ jara madame Balo assistant Sumaworo yɛrɛ ye sabu ka d'a kan a ka kumaw kɔnɔna la a ye Sherifu yɛrɛ fo k'a waleɲuman dɔn k'a jira k'a fɔ a fana bɛ baara min na jamana kɔnɔ baara in ko baara nafamaba don i ka dɔn ka se ka malidenw kalan ɲɔgɔn na k'u kɛ kelen ye wa a ye i ka dɔn layidu min di a ko ale ye Ayidara ka sokɔnɔmusow formeli min kɛ i y'a dɔn Firdawusu la u bɛ gâteau maaw dege gâteau dilan la u b'u dege kunkolo dilan la ani jabida ninnu ni musoya baara fɛn bɛ yen ni sɔrɔ bɛ se ka k'a la ayiwa u bɛ maaw dege u la kosɛbɛ u b'o baara fana ɲɛdɔn ko Ayidara ka anniversaire nata 12 mai ayiwa k'a ye a ka dukɔnɔmusow former gâteau dilan min na k'olu musow de bɛ na Ayidara ka gâteau anniversaire gâteau dilan k'a jira k'a fɔ ko formation ko kalan jora fasikɛba ye mun fɔ o gâteau bɛ ɲa dɛ o bɛ ɲa dɛ poignée gâteau min ye Firdawusu AEC ye a ka kumaw kɔnɔna la a kɔni Ayidara fo k'a waleɲuman dɔn k'a bɛ dugawu fana ɲini a fɛ min kɔni b'a to baaraw bɛɛ lajɛlen bɛ se ka taa ɲɛ cogo min na a kɔni y'a lajɛ min ye a ka taama ɲɛ ka taa i ka dɔn Bangoni na Serifukɛ fɛ yen a n'a ka délégation o kɔni dugawu caman kɛra min kɔni b'a to de an bɛ sunkalo min na ayiwa latɛmɛko ɲuman o bɛ se ka di bɛɛ lajɛlen ma cogo min na a n'an ka jamana o bɛ se ka kolo suma cogo min na o kumana ko ka kan bɛ da ɲɔgɔn ye fɛn min kɔni Ayidara a ka anniversaire n'a bɛ 12 mai ko fɔ i ka dɔn i b'a ye k'a fɔ ko fɛn min kɔni a ka anniversaire gâteau ye a formation min kɛra a ka sokɔnɔmusow kun k'olu yɛrɛw de bɛna o gâteau dilan o fana min ye madame Balo assistant Sumaworo Firdawusu AEC a ma ɲɛma k'a ka nin taama ye k'a jara maa caman ye wa ko taama in fana k'a kɛra sababu ye a ka baara a ka se ka lakodɔn sabu maa o maa de ko k'i bɛ musow kalan ayiwa u ka se ka sɔrɔ kɛ a fɔ i ye du kalan i ye jamana kalan wa i ye sɔrɔ di jamana ma nin ye sɛbɛn ye ayiwa don ɲuman jara ka sɛbɛn kɔnɔ an y'a bɔ l'œil du péon l'œil du péon ni y'ale bila min ye awa an bɛ taa sugu la o bɛ ɲɛ n'an taara sugu la awa k'a dɔn min ye an bɛ taa Kayiba Jabate an ka cɛkɔrɔba min bɛ yen n'o ye Aminya ye an bɛ a fo ka waleɲuman dɔn ka awa Ablaye Mayiga a n'a furumuso Mariamu Jalo an bɛ taa sugu la baasi tɛ an ka munumunu sugu la sɔɔni an bɛ na Lilatul Yusu n'i ye sɛbɛn di an b'a minɛ an bɛ gafe ta an b'a fɔ min ma ko le veredigi veredigi o tɛna kɛ tiɲɛtigi ye sa fɛn min ye INPS ye ayiwa a bolofara min n'o bɛ k'a ye min ye gouverneur kɔni ye a wulila ka taa bɔ INPS ɲɛmaayaso la k'a ye mars kalo tile 29 san 2024 in na a n'a ka délégation wulila o y'u kunda yɔrɔ jumɛn kan INPS min bɛ k'a ye u taara bɔ a ɲɛmaayaso la ka taa lajɛ AMO yɛrɛ baaraw olu bɛ ka kɛ cogo min na a taara ɲɛda olu bɛɛ lajɛlen kan maa min n'a sera
sera a sɛbɛkɔrɔ nisɔndiyara sabu a taara sɔrɔ INPS maa ɲɛmaa k'a ye ani a ka baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen kɔni b'a la ka baara kɛ i n'a fɔ jamana ɲɛmaaw b'a la k'a ɲini u fɛ cogo min na fɛn min ye délégation ye a bisimilara ayiwa n ko ma ko directeur régional de l'INPS o y'a bisimila a n'a ka délégation bɛɛ o y'a sɔrɔ fana fɛn min ye service assurance maladie obligatoire ye SAMO i k'a dɔn olu mɔgɔw fana tun bɛ baara dɔ la n'o ye mission ye ninnu bɛɛ lajɛlen ye baara ɲuman ye a kɛra olu bɛɛ lajɛlen fana ɲɛna ka na lajɛ i k'a dɔn gouverneur n'o ye marabolo ɲɛmaa ye ka na lajɛ baara bɛ ka kɛ cogo min na INPS la k'a ye ko kaba kɔni sera a sɛbɛkɔrɔ nisɔndiyara a selen a ye foli k'a ɲɛsin maa min ma fɔlɔ o ye INPS yɛrɛ ɲɛmaaba ye Mali kɔnɔ n'o ye monsieur Ousmane Karimu Kulubali ye o bɛ ka baara kɛ cogo min na ka jigin ka taa fo an ka marabolo kɔnɔna la a da sera nin bɛɛ lajɛlen fana ma fɛn min fana ye directeur régional ye a y'a fɔ k'a wale ɲuman dɔn a n'a ka cakɛlaw bɛɛ lajɛlen k'a jira k'a fɔ k'a jigi sigilen don a ye min ye a ɲɛ la o y'a jigi fa kosɛbɛ sabu fɛn min ye AMOCO baaraw ye ani INPS baarako k'o bɛɛ lajɛlen b'a la ka kɛ a kɛcogo la i n'a fɔ jamana ɲɛmaaw u y'a ɲini cogo min fana na a kɔni y'a lajɛ k'a bɛ wele kan da ale bɛ baara bɛ ka kɛ hakɛ min na a b'a ɲini u fɛ u ka dɔ fara u k'ale bi ani mɔgɔ maa se min don INPS baarako ani AMO baarako la ko bɛɛ lajɛlen k'i tigɛ di ɲɔgɔn ma waasa malidenw a dabɔra olu lafiyali min kama i ka dɔn maliden bɛɛ lajɛlen ka se ka lafiya min fana ye syndicats ye jango pharmacie syndicats a b'a ɲini olu fana fɛ u ka bɛn kelen ma sigi ka fɔ o ka kɛ daamu ye min kɔni b'a to AMOCO bala kana don a sɛbɛnko foyi la ayiwa u ka jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ k'o bɛ kɛ sababu ye jamana ɲɛmaaw ani jamanadenw i k'a dɔn ŋaniya min bɛ u la n'o ye malidenw ka se ka lafiya kɛnɛya ko ta fan fɛ i k'a dɔn ko baaraw olu bɛɛ lajɛlen bi sabati nin mun ye sɛbɛn ye an y'a bɔ le verdict la Musa Bala Sumare an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn ale ye kaye gouverneur ye bisimila an don indépendant an b'ale ta min ye anw ka jamana ye a sirabakan kasara min n'o kɛra min ye k'a daminɛ awa 2017 fo ka na se 2022 ma o ye awa maa 4,119 k'olu de ndaɲana min ye a y'a dɔn sirabakan kasara sanga n'a ka waati wulikajɔw kɔni bɛ sen na kunnafoniw bɛ di min ye awa k'a dɔn ka maaw la kunnafoni sirabakan kasara an bɛ se ka awa k'a dɔn a latigɛ kisi a ma cogo min o kunnafoni bɛ di nka a bɛɛ n'a ta san 2017 san 2022 kasara aw k'a dɔn bin ye n'o ye sirabakan kasara ye 58 ani 615 o de kɛra maa 54 892 k'olu de joginna maa 4,000 ani 119 olu ntanyana Andwan nin ko in aw k'a dɔn a gɛlɛya kosɔn ministre aw lajɛ min kɛra n'o ye conseil des ministres olu kɔni aw k'a dɔn min ye olu ye sariya bolo dɔw ta min ye aw k'a dɔn comité interministériel de sécurité routière o jɛkulu o jɛkulu o nasigi sen kan min bɛ aw k'a dɔn comité interministériel de la sécurité routière i k'a dɔn olu ka baara o kɔni aw k'a dɔn ka min ye tiɲɛ yɛrɛ la ka siraw yira sira min n'o bɛ kɛ sababu ye min b'a to sirabakan kasara a bɛ se ka dɔgɔya cogo min na n'o tɛmɛna ka bɔ yen min ye aw k'a dɔn kasara a cɛya kojugu aw k'a dɔn min ye gouvernement ye olu kɔni ye sariya bolo dɔw ta sariya bolo dɔw aw k'a dɔn min b'a to nin ko in kasara bɛ se ka dɔgɔya cogo min na n'o tɛmɛna ka bɔ yen min ye aw k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la ko kasara a bɛ kɛ sababu ye min ye ka jamana yɛrɛ sɔrɔ dɔgɔya a bɛ kɛ sababu ye ka tiɲɛni don jamana yɛrɛ kɔnɔna na min walasa an bɛ se ka kisi o ma cogo min na o de kɔnɔna na aw k'a dɔn ni jɛkulu in nasigi sen kan don kɛrɛnkɛrɛnnenw n'o ye aw k'a dɔn aw don ye don minnu n'o bɛ ɲɛsin min ye ka maaw kunnafoni ani ka wulikajɔw kɛ ni min b'a to maaw bɛ se ka kisi cogo min sirabakan kasara ma n'o tɛmɛna ka bɔ yen jamana ɲɛmaaw kɔni ko aw k'a dɔn a bɛɛ lajɛlen min ye k'a lajɛ ka siraw bɔ sira minnu bɛ yen n'a bɛ kɛ sira ɲumanw ye ani ka jamanadenw kunnafoni sirabakan kasara gɛlɛya minnu b'a la a n'a bɛna ni tiɲɛni min ye jamana kɔnɔ ani ka fɛɛrɛw sigi sen ka jamana kɔnɔ min b'a to aw k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la sirabakan kasara a bɛ se ka dɔgɔya cogo min na ala k'an kisi ami ala k'an kisi ala k'an danga ala k'an kisi sirabakan kasara kunnafoni kɔni bɛ di a ka
don o don sori yɛrɛ o bɛ wuli awa don o don sɔgɔmada fɛ ka kunnafoni di jɛkuluw sigilen don cakɛdaw sigilen don min b'a to siraban kasara a bɛ se ka dɔgɔya cogo min na ayiwa ala k'an kunnaja amina Yusu an bɛ dugawu de kɛ min ye siraban kasara ko in ye bɛɛ lajɛlen k'a lajɛ i yɛrɛ fɛ sabu ka d'a kan jamana ɲɛmɔgɔ mana sariya sigi cogo o cogo e yɛrɛ kan ka min kɛ ani i man ka min kɛ i yɛrɛ kunkolo kɔnɔna la i kan k'o dɔn dɛ Yusu ne nana se fe ma fe bɛ bilenman na i ka dɔn polisi bɛ yen o polisi tɛ yen o ayiwa e yɛrɛ kan k'a dɔn i kan ka min kɛ i kan k'i jɔ o kɔrɔ ye n ka n jɔ ni binkɛnɛma bɔra n bɛ taa nka ni e yɛrɛ kunkolo kɔnɔ ne ko k'i mago t'o la ayiwa polisi nɔ t'o ye o tɛ jamana ɲɛmɔgɔ nɔ ye e labanna kasara se i yɛrɛ ma ka taa kasara se maa wɛrɛ ma wa ko a bɛ gɛlɛya sabu accident mana kɛ cogo o cogo n ye accident kɛ n jo b'a la a kɛbaliya ka fisa n'a ye dɛ walayi tarde o kumana an b'a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ moto mobili wotoro bɛɛ lajɛlen kɔni k'i jija sa min kɔni b'a to an bɛ ka se ka siraba sariya bato waasa an ka se ka lafiya Yusu les Echos ne b'ale ta wele Mali ani Irusula ni ɲɔgɔn cɛ jamana fila in ayiwa a bolofaraw ka ca ɲɔgɔn dɛmɛ bolofaraw ka ca nin ye bolofara dɔ ye min n'a bɛ kalan sanfɛ bolo ko fɔ an ko ma ko enseignement supérieur Mali ni Irusula u ye tɛgɛnɔbila kɛ min kɔni b'a to kalanw olu bɛ se ka sabati an ka jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ cogo min na fɛn min ye kalandenw fana ye ka bɔ yan ka taa Moscou walima u ka duguba wɛrɛw la ka se ka taa kalan sanfɛ bolo dɔw kɛ min an ka jamana a bɛ se ka lafiya cogo min na ni ka a yiriwa lajɛba dɔ o kɛra Irisi jamana ka marisikalo tile 19 ka don a tile 26 bolo i b'a ye k'a fɔ nin ɲɔgɔnkunbɛba in kɛnɛ kan an ka minisiri min ɲɛsin bɛ kalan sanfɛ bolo ma ale fana tun bɛ kɛnɛ in ka ye Mali ani Irisi k'u kɔni b'a fɛ de bolofara ka ca ani ɲɔgɔn cɛ min kɔni b'a to dɛmɛ caman olu bɛ se ka kɛ tɛgɛnɔbila dɔ o nana kɛ an ka minisiri so min ɲɛsin bɛ kalan sanfɛ bolo ma ani Irusilakaw ni ɲɔgɔn cɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya Université fédérale de Saint-Pétersbourg o bɛ Irisi la awɔ Fatirikɛba ye mun fɔ anw ka kalan sanfɛ bolo o minisiri so a ye tɛgɛnɔbila sɛbɛn kɛ fɛn min ye université belebeleba min n'a bɛ Saint-Pétersbourg Irisi jamana ka ko nin kɔni bɛna kɛ sababu ye ale bɛ ka kalan sankɔrɔta kosɛbɛ ka dɔnniya caman di malidenw ma min b'a to u bɛ segin ka na faso in ni ka a sɛbɛkɔrɔ yiriwa n'i y'a lajɛ université min n'a filɛ nin Saint-Pétersbourg dɔnniya caman olu bɛ kalan o yɔrɔ in na a baaraw a n'a kalanbolo bɛ cogo min na a bɛna kɛ sababu ye ni ka a sɛbɛkɔrɔ dɛmɛ wa fɛn min ye kan caman ye olu fana bɛna kalan in koyi bamanankan ani Irusika k'o fana bɛ kalan in n ko an denmisɛnma Irisiw tun bɛ journal kɛ bamanankan la Irisila kɔni o y'a sɔrɔ arajo min b'an ka cɛkɔrɔba bolo Panasonic u tun b'a gulon jiri la walima k'a bila o kɛrɛfɛ n b'a dɔn ko SW tɛ dɛ SW ani a bɛ ta o de fɛ o y'a sɔrɔ Gana arajo ninnu bɛ yen wa ni cɛkɔrɔbaw tun bɛ arajo ta u b'a munumunu k'u tulo da la k'a munumunu a b'a fɔ ci cɔn fo ka taa bɛn a ɲuman ma ne sanni Fatirikɛba ye mun fɔ a ko n'i y'a lajɛ fɛn min ye kunnafoni dibaw ye ka bɔ nin minisiriso in na a minisiri yɛrɛ i k'a dɔn Burama Kansa ye ne k'a ma ko monsieur Burama Kansa ye min ye minisiri ye kalan sanfɛ bolo n ka monsieur don a ye kalan a ye psychologie sociale k'an kunna awɔ monsieur Burama Kansa ye i b'a ye k'a fɔ ale tun bɛ kɛnɛ in ka a sɛbɛkɔrɔ nisɔndiyara kosɛbɛ fɛn min fana ye ale bi ka se ka lajɛba kɛ sabu lajɛ in u taara lajɛ min na u k'o de ma ko dialogue Russie-Afrique sur l'enseignement supérieur dans un monde en mutation o tɛ dɔwɛrɛ ye min ye kalan sanfɛ bolow ye Farafinna ani Irusila ni ɲɔgɔn cɛ o ka se ka kolo sinsin sabu ka d'a kan diɲɛ a bɛ yɛlɛma yɛlɛma bolo kan nin waati in na o kumana bɛɛ lajɛlen ka se k'i taafa dɔn kalan ka se ka nafa ɲɛ jamanaw ye Burkina Faso Niger Burundi Guinée ani Mali olu bɛɛ lajɛlen tun bɛ nin kɛnɛ in kan n y'a fɔ ye cogo min na lajɛ kɛra marisikalo tile 19 ka taa bila tile 26 la kalan minnu n'olu bolo d'an bɛ ko nin bɛna kɛ sababu ye ani Irisi jamana ni ɲɔgɔn cɛ ka se ka caman fara an ka siraw fana kan AES jamanaw fana a bɛna kɛ sababu ye k'an kolo sinsin ka don ɲɔgɔn na min kɔni b'a to taa ni ka segin ani kalan dɔnniya falen ni ɲɔgɔn na o bɛna kɛ sababu ye k'an sɛbɛkɔrɔ dɛmɛ Yusu Tarawele min ka d'a bɛɛ ye fana ayiwa kalan sɛbɛn min bɛ d'i ma yamaruya sɛbɛn min bɛ d'i ma i ka taa kalan kɛ Irisi jamana kan n'o ye burusu ye ko dɔ de bɛna fara ka fɛn tɛ bɔ a la ka caman fara o kan waasa anw ka kalanden caman wa kalanden fana dama tɛ min ye hali maa minnu bɛ baara la n'o ye cadrew ye ka taa Irisi la ka taa dɔ fara i ka dɔnniya kan ka segin ka na nin baaraw bɛɛ lajɛlen fana bolo d'an bɛɛ Irisi jamana ani farafin jamanaw ka tɛgɛ di ɲɔgɔn ma k'a bɛna kɛ sababu ye ka jamanaw bɔ nɔgɔ la a bɛna kɛ sababu ye bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ tɔnɔ sɔrɔ a la min b'a to de an ka jamanaw olu bɛ se ka lafiya cogo min fana na n'i y'a lajɛ Irisi jamana ani Mali jamana ni ɲɔgɔn cɛ kabi kuma jan i b'a ye k'a fɔ dɔnniyaw ani kalanw bɛ ani ɲɔgɔn cɛ
nka nin waati laban ninnu na caman faralen don a kan wa Rusiw b'a la k'a bolofara caya hali bi min b'a to ayiwa an ka jamana fila bɛɛ lajɛlen bɛ se ka tɔnɔ sɔrɔ a kɔnɔna la cogo min na nin kun ye sɛbɛn ye an y'a bɔ Les Echos kɔnɔ an ka ma ko welewele welewele ni ale bila an dɔn awa k'a dɔ mani mɛn i b'a mɛn Siladen mun bɛ yen an ka taa Samaya Bamakɔ kɛrɛfɛ n'ale bɛ Manden i k'a dɔn siraw fɛ nin ye kunnafoni ye min bɛ maa jigilatigɛ adamadenya ko la min ye awa k'a dɔ furula npogotiginin dɔ furula min ye ko awa Batɔma Tarawele jaja awa k'a dɔ cɛnin dɔw b'a wele jaja a tɔgɔ ye ko Bugari Yusu nin kuma ninnu tɛ ɲɔgɔn sɔrɔ dɛ e ko npogotiginin dɔ furula npogotiginin kɛ a furula ko npogotiginin don u y'a furu ko npogotiginin don jaja cɛmannin kɔɲɔmuso de tun ye cɛ ye yan kɔɲɔmuso de u y'a furu ko npogotiginin don ja cɛ don n bɛ fɛ ka min fɔ kɔɲɔmuso de kɛra cɛ ye wa o de kɛra cɛ ye diɲɛ bɛ ne ka kala kun ka han adɔn min ye awɔkadɔ yɛrɛ la Ala ko Bugari ale Ala y'a da cogo min awɔkadɔ ale ma jɛn ni Ala ta ye Ala yɛrɛ mɔgɔ ka hakɛ to Isu hakɛ to o tuma o yanni furu ka kɛ o n ko tɛmɛsira dɔw de b'a la o tuma kɔɲɔkɛ kun t'a dɔn ko Ala Manu kɔɲɔkɛ kun t'a dɔn ko muso tɛ de kɔɲɔkɛ kun t'a dɔn dɛ foyi kɔni ma foyi a taara ɲini du jumɛn kɔnɔ ɲininkali ye de tɛmɛni sɛbɛn ye dɛ n bɛna nin kuma in ɲɛfɔ taa n'a ye min ye awɔkadɔ Batɔma n'u b'a wele ko Batɔsɔ a ye nin kɛ Batɔma Tarawele i k'a dɔn nin npogotiginin n'i y'a ye i bɛ Ala n'a kira kale ko muso de ko ye n'i y'a ye kɛlɛ ni awɔkadɔ rouge à lèvres ou bien noir à lèvres ou bien marron à lèvres a b'o bɛɛ lajɛlen da a da la ni awɔkadɔ a kunsiginin ka jan a b'a kun digi awɔkadɔ ni ka tila ka maquillage kɛ a bɛ sibu don wa n'i y'a ye a bɛ sibu don wa a bɛ sibu don a bɛ talon don wa bazɛn y'a minɛ ni diɲɛ muso bɛɛ ye pati sagada min ye awɔkadɔ tiɲɛ yɛrɛ la ni ye Batɔsi ye min ye awɔkadɔ a ka jininu a n'a ka kolanw min ye k'a ni awɔkadɔ npogotigi tɔw k'u kun bɛ taa ba la nka yanni u ka taa ba la a baara dabɔra ale fɛ yen dɛ o la f'i ka placement géographique stratégique de kɛ ayi mɛ e yɔrɔ dɔ fɔ limanaw ka hakɛ to ayiwa cɛ ni muso mana kolan don ayiwa adamadenya yɛrɛ dacogo kɔni n'o de ye a bɛ placement stratégique géographique a bɛ fɛɛrɛ dɔw bolo da min b'a to a kana dɔn fɛnw kana ye minɛnw k'a bɛ minɛnw placer cogo dɔ jede adɔn min ye awɔkadɔ Batɔma ye i k'a dɔn nin min filɛ nin ko a taara ka taa du dɔ de kɔnɔ min ye awɔkadɔ Samaya min ye a taara o du kɔnɔ a y'a fɔ olu ɲɛna k'a fɔ ko ale fa banna a ba banna ale dira awɔkadɔ a tɛnɛmuso min ma yalima a dira a masaw ka maa min ma k'o bɛ awɔkadɔ juguya ta k'ale sɛgɛrɛ ne y'o fɔ a bɛ kasi a hinɛ bɛ don maaw la du dɔ bɛ yen olu kɔni ɲana ma min ye maa ŋaniya ɲumanw olu kɔnɔ awɔkadɔ a ye kuma min fɔ ko tiɲɛ don dɛ min ye nin npogotiginin ye k'a bɛ tobili kɛ n'a ye ɲugu tigɛ a b'i k'i kɔnɔ k'a y'a bɛɛ lajɛlen mesurer wa a ka tigɛdɛgɛ na an dɔgɔnin k'i b'o dun fo ka suna a farala mɔgɔw ma dɛ kamalenkɔrɔ bɛ taa tigɛdɛgɛ na tobi ka du mɔgɔ ma wa zaamɛ n'a y'o tobi ani fakoyi ni sagasaga a dɔn n'o y'o tobi i b'o dun fo ka suna waati sagara min ye awɔkadɔ a ye san 4 de k'o du kɔnɔ maa si t'a dɔn ko cɛbani don jede o tuma a yɛrɛ dan bɛ dacogo jumɛn na san 4 du kelen kɔnɔ e ye cɛ ye mɔgɔw t'a dɔn k'e ye cɛ ye n'i y'a foto ye i ni npogotigininw bɛ si o tuma a voix dun ayi sa o yɛrɛ to yen sa ani npogotigininw tɛ si wa ko a dun bɛ si kɛ mɛ a tɛ sɔn u ka ko ɲɔgɔn fɛ ayi hali n'u tɛ ko hali n'a kɔni bɛ si san 4 i mana kɛ cogo cogo yɛlɛma bolo dɔ na y'i la o ninnu m'o jateminɛ koyi Antoine jaja awɔkadɔ min ye a tun b'a yɛrɛ kɛ coiffeuse ye a tun bɛ fɛɛrɛ dɔw de tigɛ min ye awɔkadɔ chiffon ni fini dɔw bɛ yen min ye a b'olu don a disi da la Antoine awɔkadɔ min ye fɛn min bɛ yen n'u b'a wele ko chiffon kɛlɛ ni n'i y'a forme ye a n'a k'i kɔnɔ ko Ala yɛrɛ y'a dilan koyi k'a sɔrɔ tiɲɛ tɛ chiffon y'a jumɛn
Ai ko chiffoni. Ko me réseau la ko dɔ bɛ chiffoni don dɛ ko fɛ dɔ. Chiffoni yɛrɛ mun fɛn ye? Chiffoni est-ce que a tɛna kɛ u b'a k'a bɛ san feerekɛyɔrɔ dɔ la i b'a dɔn a bɛ tɔgɔ bɔ i la. A bɛ tɔgɔ bɔ i la. Baasi tɛ. K'i forme ɲa. Baasi tɛ. K'a sɔrɔ forme occasion don. Wa ye forme pirate don. Baasi tɛ. Antoine. Ni a b'olu bɛɛ lajɛlen don min ye aw ka dɔn a ye san 4 de kɛ nin du in kɔnɔ ni npogotiginin minnu y'a fɔ k'u ka t'u ko ɲɔgɔn fɛ ɲɛgɛn kɔnɔ a b'a fɔ k'ale ni maa ti ko dɛ Antoine aw ka dɔn a ti sɔn cogo si la olu bɛ min ye awa ala ta fɔ a ye ka fɛn bɛɛ lajɛlen fɔ a ye walasa u bɛ se k'u t'u ko ɲɔgɔn fɛ cogo min a ti sɔn dɛ Batoma Traoré tiɲɛ yɛrɛ la jaja min ye dɔ de nana ka na bɔ Batoma Traoré nɔfɛ min ye aw ka dɔn bɔlen a nɔfɛ Antoine aw ka dɔn awa min ye maminɛliw ani aw ka dɔn fɛnw min ye worotila kɛnɛ kan n'i ye Batoma ye aw ka dɔn DJ kɔni bɛ k'a su a kan npogotigi Sarama min ye npogotigi cɛɲuman Batoma an sɔnnen d'u ye Batoma forme bɛ ta min ye DJ n'a y'o kɛ a bɛ musique kɛ godogodo an ka DJ tɛ dɛ plaisir ka DJ tɛ dɛ nin ye DJ Batoma yɛrɛ bɛ to k'i yɛlɛma a bɛ yɛlɛma saki b'a bolo min ye bazɛn dakabana b'a bolo kalakocogo cɛ ka ɲi Antoine min ye aw ka dɔn a fɔra ko Batoma minnu a bɛ minnu fɛ yen olu kɔni ko a nana lamɔ dilan u fɛ yen ko a k'a lajɛ min ye u yɛrɛ ka dukɔnɔmaa dɔn k'u ka o ka numéro di u ma walasa u bɛ se k'o wele ka furu kɛ walimaw fɛ yen ten e somaa ma wele o kɛnɛ kan jaja ye numéro fu di o tigi wele ko y'a ka maa ye o fana k'ale sɔnna furu ma jaja fɛɛrɛ don ka sɔn furu ma téléphone fɛ yan Antoine min ye aw ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la jaja min ye worotila bannen dɛ DJ kɛlen k'i ta fɔ wari bɛ suru DJ kan cogo min na min ye aw ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la min ye u ye sɛgɛsɛgɛli kɛ u taara sɔrɔ k'a tɔgɔ ye ko Bukari Traoré ja cɛ ala kale don ko DJ ɲininkara DJ ko ale ka fɛn b'a la ale nana n'a ka minɛnw ye ale y'a ka fɔli kɛ a ye san 4 kɛ minnu fɛ n'olu m'a dɔn ko cɛ don Batoma wala k'u bɛ ka ko ale ma kɔɲɔkɛ yɛrɛ kɛra cogo di kɔɲɔkɛ kɔni i kɔnjigi an bɛ nin bɛɛ la ko dara worotila de ma wa yalima kɔɲɔ yɛrɛ kɛra a dan'u ma dɛ Antoine u nana ka na bɔ a kalama k'a fɔ aw ka dɔn cɛ don min ye aw ka dɔn u ye a pɔsɔn ni ka fasa sugu bɛɛ lajɛlen bɔ a ɲɛ na Antoine k'a kunkolo min ye a kundigilen ko ɲumanni min ye aw ka dɔn u y'o bɛɛ lajɛlen fɔ de u ye fini bɔ a la awɔ jaja fini bɔla a la min ye Bukari ye fɔni bɔra a la n'o tɛmɛna ka bɔ yen min ye aw ka dɔn soutien min b'a la o soutien aw ka dɔn o falen don chiffon na u y'o fana bɔ ka se ka a poitrine kɛ vide ye ten a tɛ se kɛ vide ye Antoine u ma kulusi cun kɔni kurusi cunna kabini ɲɛ da a ka santarali kan dɔrɔn ko ja a bɛɛ sɛbɛntiyara Antoine a ko tɛmɛna nin sira in de fɛ min ye aw ka dɔn maa caman bɛ yen olu kɔni dabali banna maa caman bɛ yen olu mawulen tora jaja aw ka dɔn Batoma Traoré Samaya i k'a dɔn awa Batosi ko cɛ don Bukari Traoré nin tɛ Traoré a ye nin jamu bɛɛ fiyɛ nin jamu bɛɛ sonyɛna de mani ye mani mɛn ni si gendarmerie bi caman ye Maman Touré n'ale ka fasiri an y'a bɔ nouvelle horizon kɔnɔ o barana sabayakaw bɛɛ lajɛlen fo ka dugawu kɛ ko ala k'u kisi ni ɲɔgɔnna wɛrɛ ma nin ko in gɛlɛyara dɛ ni ala n'a kɛra cɛ ne ɲɛ kuma ni na réseau sanfɛ ne ma se k'a ko faamu quoi ja nin de don mais ne ko olu bɛ ko ti sagana cɛ ayi nin kuma bɛ bila yan koyi a fana tun bɛ mɔgɔ min fɔ olu ayi an ka nin kuma in bila yan sa an ka nin da yan dɔ ye Yusu an bɛ bi ta bila nin kan an tɛ foyi da nin kan bilen o tuma an bɛ dugawu de kɛ sa a fɛn min kɔni ye kɔɲɔkɛ ye a ka taa muso wɛrɛ ɲini ɲinɛ nin ko in ma ɲɛnabɔ fɔlɔ nin ko in ma ɲɛnabɔ fɔlɔ Yusu nin kɛra embargo de y'ale kɛ nin bɛ sɔn ka dansigi an ka bi don kibaruw la nka tununi sɛbɛn bɛ yen tununi sɛbɛn in an b'a da limanaw tulo kan